Kena boleh. Kucing itu. Oh, voilà. Mau dengengin nasa. Tunggu tau. Kenapa pernah kaca? Salah aku juga salah. Okay, secara. Ayo. Cha. Kunu darah pernah kuna tenu. Wonu ara. Emtia wale. Nai wonu nai emtia wale. Ada kal kami ni bergan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى بشينا دين نجي يوم بلاسرا من هذا من الله سبحانه وتعالى قد دبر سنماي وآيات ما بلاد أما فو أمال مكة أنا أمارك يوم أنا ما داو أنا آيات ما كلا أموك أنزي زمبري كسر كبار بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى الذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. Bi fina wele dalamo bomako mister Bilal Soyef be ka fo shina nyin galni jabili be masrum barak la no jama islami ahmadiya ka
misir baye mo kono fana markaz ye no ye ansigi yoray anda yoro opma jama islami ahmadiyya oye muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi salam ka cide ni aka ci de nyai o be wata du ko milenge anana dina me no ye islamay sharia o be fota du ko milenge la ilaha illa allah muhammadur rasulullah dine wuratina nga muhammad yara ko ale adama denye saya badu ni saya du aka sahaba min no lube se akawalew ani aka makaw yo ma fe ya kawalew fana ye saya bin lu fana du opma atobna to nyam mewye onu ku balagale ni duma fara ka do boala o ya nyina ma rata ci koy ko bina so mo faka ta sa ka mo opma salama abika fen gasa koye abika fen mago yale ta jugmo ni fota jugmo be ni sebale muhammad ya bise kana je kono ko gura kana lini nyami ni mango ya mini kasa ko ya mini na salama no fe abina o be nyana bako nga ko korona kono mati chef laga wa haramun ala qiratin alakna anhum lim la yarjiun wa haram yara duguka mauka jamauka jamanaka ni sai kon hita ite kama kaba eti sai kana je kono chef tretola shetana fana tola nyena ma nyekeli bewi o mo na nyamina opma kana na obena chema o bagri fana tina o bagri tina opma na fo ala raki kana ka filu ala toke o madele ga tike ala fem ga yere ka wajibe o ye kama wuli muhammad ko ci kana nyami numbo islamaya kono kasango ma minu be islamano fe kono lu boy mangu ya minu ma no fe ko mangu ya boy o ci de numla kana ala yo ka yere ka wajibe ongolu bele jele la kofole fokata to ma ka shiko ana san oye mahdi koye ambe wala ka mi bara soro anga du kono mahdi bina ala kraka dakrunya dedu abina selama dina inno minu ndara la ko no de joshi ka banya de la so selama ka kan kokra mo fe mo du ka faria selama bara fe kokra no kera jeri nga kuna wolo bola muhammadur rasulullah jenne ka bara o sangoro tara muhammadur rasulullah opmaniya belaja ina fo mogolam ahmad no imam mahdi alayhi ala kraka bara de sallallahu alaihi wasallam dinata to kala qur'anata to kala batu ke to ta to kala sunga to ta to kala ningo batu ke to ta to kala selita to kala jagata to kala hejita to kala kuma akira kana mga mo ho dina tigi sundigi hijitigi jagati no muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi wa baradini kuma chide baradino o mi ngo fana meyo me alaye chemin gara ka duni dawkun muhammad ka baradino o de hadrat mirza ghulam ahmad alayhi salam o ka jama kulu o de to ahmadiya ikomi ala kira ka bara dino abina bara fefenga bebe ala kira manjala ala kira saratala okuma ala kira mufaqa ala kira kusa okuma fabaji walau habwan ala salji wajib ala kulli mu'minin nasru wa ijabatu ibnu majah na abu dauda uluka lafzini hanni abi ashi asika kata kada ka abina ni muhammadu kuna wolo yorola abina dina nya dafra yorola abina salama ya kungurata yorola okuma e mama ko la ilaha illallah rasulullah ni mata ademe o ika ne ko ngam ma ta fe o de min da fa ka nya ta fe a e de langolo ni de ko la ko hanna ba shi hadis ga ay bulu dabu walau habwan ala jibal salji
abi shira mi kata hanno be glacé sana na ka glacé aya sika na ya don ya fole ka gula sade muhammad sallallahu alaihi wasallam o dakurunya do rabbi mimmi gula ya fo o ye wajaba ajja ko yara ala kulli mu'minin mu'min kila berjeleka nasruhu imam mahdi de ni ma de men famu aw ijabatu wala ma ay wolem da kay nanga hono barake o jabili wala kra sallallahu alaihi wasallam ko dakurunya o nene aw ye mawye minu nye wele jabi no mana bara bam bara bino bamulo o barka ano deme o bo ala fa ka chama ka daga andanya ka bara la ay muhammad ka bara sallallahu alaihi wasallam kada ka nyima di kala hala fo nyana sisa tunda to wala selta to wala jagata to wala hijita to wala kuranata to wala dine warata to wala opma adabe ka bara jime muhammad ka bara dia ni ala yo ko fonno nana ne wulla ki jo o de meni fe ibe ka la kra de me wala ti labla sutra mene no ka je ko no yo de je bebe aka sira ahmadiya nye ajaru yo bisanya amajo bisranye kadaka lebuni to ko yani mangu ya muhammadu ka je ko no bi islam ka je ko no bi islam jagulu shit se ka lebu na to ko josh ko be ni jama islam ahmedate وسيدي باجني على كركا تشكوفلي عليه السلام يهدر مرزا غلام محمد عليه السلام وكمانا أبي دانه فرنا والله نيا فاينغو على الليل دي أواجب أي واجب يركا محمد كدير بفوا تادو كلهم لينغي وكماما تا أشيدونغو كفولم بيلي بيلي باكوني يو دفوني وكما على يسناكا فو سورة الحج آية دوربلان دورنا كابلا كنكا الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس نيجي رجعنا مهورا فكوني على كباراي كتوكا ملكات دو كرنجرا كوكا تشيدوني كتوكا أنا دو كرنجرا كوكا تشيدوني ني على كباراي مباكي مناكي وناتوكاكي مدار من استمراري تجديدي nala kaini awa aya wata kurana kono mi mososo na ka baraka le opman ala bitla ka faina suratu larafi aya bisabanduruna ya bani adam imma yati annakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati awde adama de opma aw adama de ne ala ko wongo ne ka bara ka meleka do ta ko ka cide ka adama de tafu ke chidewni opma wa pmanya shitofla awma awara madu ngomba bo minga chide bo ko la wado ma bo adama duna wado wado ayasi aka natu ka chidew mo awlade minu mina muhammadu ka barayin wala wala aye yaqussuna alaykum ayati onango awara wa mitaka kergere wala ما كان الله ليذر المؤمنين على ما انتم عليه حتى وما كان يطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء او ادمنا نيو تا كاو بو ملكا ولا سوفما وادمنا وفما ونيكرغرا ولا كو او مؤمنون لمن محمد من يشمع كنا تو نيونغو برغو بولاني ngod ngafirin ngod beshkota na to lati wofma nyama ni jwando ko ngana singa gindo fara atwadi hijabu au ni gindo konga mina minge natuka chide do kerangara au la ko luchi wani yo kun kwaye lemaniya ko chide nuna anaka lemenen ngoro ko muhammad la faminu billahi wa rasulihi ni ayan numa jira ka fo muhammad dun sumanedu aka ko ma nyamto ngala na do chika na nyana ko afo mo chide bara de tina ni sharia opma ngaro ka fo chide resi ko ma fly do bina ni sharia ani dine kura chide no ye ale bi fatu aka sangame aka sambise aka sambi oro kata
anane dina mi obi to akofe sange me chama sanwakle sanwakla aw mana nyame bina do dina ko ale sale ko fale tina se kana bli opma cide shira tigi tale ko fe ala bi cide nwere u de cisa olu tabike annana shira tigi cide ko fe ala anji kana nyame min do kono ko bo o cide unda ka taka tama shira tigi cide unga ko ma kira mo to ko be qur'an kono nga shira tigi ala we nani atobe nana shira tigi ko fe kana dalige no de sharia tibu yeru kuna golo yorai kuna bu wulo ko kada ka ceta babu sorola minu ni dono baw teklenye kada ka dono baw tab banyon wulo furo bola ngala bi do kar ngara ka ko man ngolo sika be ko abe mal muso ekele ne mal ke ni ko yi kuma ala sallallahu alaihi wasallam akasroka fo silamo isa kuma akana to aka salamu bla ay selio selke aya ni ala fe ni cide min go faran utina dine ko ra fokna ne muhammadu ko lali kamo asanani kamo utina do fara ka utina do bala fop mo be ka sanya anya nyuma kaye e ko mi dutuge du jo ba nga sanjama ngo fe a du nan noko mo désordre la sama soro la na dui ka akura ya kura ka apendri ka kura ya yeba fo a karsa ko so akira kura do fara la duga wa du kura do wa mun yela manda yela foi wala kra ko kumana salamu akana salamu bla fo kan no ke kwala ka o chide kuma be ni ko sera haga mo fa ko ke o kama salatul ibrahimiyya na سليكونو تهيا كوفي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الله بارك من يوك محمد كو اونيونا ke محمد ni محمد ko akana to ka salam bla cheo kanabla so kanabla jama seli kanabla telezeli kanabla nafla seli kanabla seli mi pere kanabla ikano salam bla foi ka tahiya kala ala yenne mam nge nabi la ibrahim ne akolay mo mandu mo ngara brahma ye ko maga cide to na dono yi ay daba farawa ay kele baw kewa ay ko yutu ay kulba la mi ngara nabi dono e abul anbiya nabi mo fa are na nyumai ade yayi o tadde yayi o tadde nyayi ala ko hon ma ni brama tanyo na bikiye wolode chairman netno de mo ka jokko ma kana muhammad abani mi rijalikum wolode nyodi brama mo chairman na muso tige chini adwai ne bena tami ala ka zoroka fo o aya kele ko to rasulan kele ko annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum muhammad ngasru aw kelengele be jakata me shinjuka wa muso ya abawe de o ma muso gari bay wa yo yede o ni farafin faraje beb fay muhammadi o na vakara yakun opmana do mi ngara ko ala nabillahi ibrahima iya wolode amode o tadde yo ke chido ye chugomi burama ka dugono ngaw man ne sharia pro fu be ko na dine pro ne nyeda fra ala muhammadu ta o tate juliyai ngaw tay mu'miniya iya mbedu kono opma kana mando ilangoloto na nyamna kasake mo ala ko man kidem la kana min dina dine kuray o kana korle nyina boani ko kana salam la fakan nge ke ma sallallahu alaihi wa alihi ibrahim bi mo do bla kala de ko mamina folo kama kama sallallahu alaihi wa salamu abaka mo bati jume o do baga ala kra yake sahaba yake ngalbi o do mamne mondo mo e masulati ibrahim ya kanga dabla de o do mirna ko ka bere bana to e hadrat mirza ghulam ahmad alayhi salam kuma o ahmad yow aw mun ya famu ka ba ko do ko esigi mek idu susuma ngai balma do samani kana o te kono yere
ka soro ikele sababu ye kamma kele na noro la ma shito saraka do nalate ni je bege na fule ga dimo o sarata bo na fo braji tabo to fo ya koro on ga nga nyira nyinga ma jul do na sawla ahmad yalla kabne era do na ikilme palati ina la ce timiri ka ke sabu ye ka dodowa na fumo beya an yiru ka rajo na am wajilu ke mo ton wele ke cena tanye ce du ko da o atanye ce ate beya ko kalma ta do ka fana kangana abe found down abe famola abe na fulatula abe etwa de sabatola oh muneti dala bla ka foi oh chedo oh wakra kwa deme de ni ngorta fo na itike do abulu ako de beya gan betura ta tanye ce umana anyanawa ko fiye de benena wala halbi wulay na sarahi do ne wele ko ba kana ko ngane seme kana ko ma fa ka duere de ko go be are ko ko bi do tore ne go are bolo yando e kaba kada ala bi disku de la je anga on de ala de on yete diskuna fo ikana physiquement kana itoko sani musoni de opmana bara bi ke to amo nyafiye e fana barakati ni nyonye mbe ni tsigana e kamma kana oni bulo fa dimbe kalo opmana e na ibodi wala krawo yara defo abi wele mga kata sagle onga la ale atwari tenedi ama nyatro kana folo neka soro ka fa ngoni yaro ka wati tan soro fasa no mena bella singa fonna abi sebe wati min nena oh woni nyono ma daga cha ga fem mi singa fusri futi ka kabuse o ne ka farfoni ka datele ka fa wa bi ketan o farfoni buana bo ko tarapeu kunu de apme biati aw ñu aw sama kana aw de seraga do sama kana akira jori aw na ma yoro lawa na klaw na daga do faraga on de kira so ka sama kana ngaw na aw na sigi ko kana na bile anda yake o ma fay ibaraji ka dogola erbe ke sabu yake o ka farfoni bunyay tay missionaire na ka missionaire o to do nga ibge sobe ka dodo ahmadela era ni ala ca fay ñebu bo afa o ceyde ala ma di ma kala makuy erga sobe ka wona o baraji o adama kuy nga aka farfon na ka yiradi ala mo anaga na boli fo era ñebu afa e fana tabge wa nana cenga nga na to ce wa kara nyonda isa o fi zalika fa na fatel mutanasuna o bek yera la je sanjoli eduna o saha ikira so kama julna bal insan ala rasul basiratun wala wal qama azira ndakura dama ko fa kuma in ngali dayla ledo inshallah taala ni ngal be mi ve ka khana stafido ni ma kan kafi nasba ebi to ko assalamu alaikum warahmatullah anga to ko intoy ñiningali flabene bulo ñiningal foro e ambe wulula ka soro mba me karamo da ko nabila isabe sanfɛ k'a bɛ jigin an y'o mɛn karamɔgɔw da bi ka tɔgɔ u b'a sura ni a ayaw fɔ an ye maintenant sisan e yɛrɛ ka walawalali kɔnɔ ɲininkali filanan n y'a faamu i ka walawalali la imam mahadi ale nana silamɛya ɲɛda sanuya ka jɛya ka lebu ni fɛnw bɔ a nka anw ka faamu na
o yɔrɔ la o ni aw ahmadiyaw ka faamuya tɛ kelen parce que ni aw ka wajulu dɔw lamɛn a b'a fɔ ko nabila isa ko a sara e yɛrɛ ka walawalali kɔnɔ sisan i ko ko an bɛ wolola ka sɔrɔ imam mahdi kuma bɛ fɔ k'a bɛ na nabila isa fɛnɛ an y'a sɔrɔ o kelen de bɛ fɔ ayaw bɛ fɔ a la k'a ta kɔma a n'a ba ko diɲɛ laban na a bɛ segin ka na ale ni imam mahdi de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o ɲininkali fila de tun bɛ n bolo salamu aleykum. alhamdulillah amalumakɛ i tɔgɔ fɔ i tɔgɔ fɔ i filimikilaw y'i filime y'a dɔn o ka jugu kɔlen sa o nka dɔn k'a fɔ i ye ɲininkali min kɛ tiɲɛ don a kɛra min ni o ye imam mahdi nani fɔ ko a b'o cogo la an ye a mɛn a ka maakɔrɔw fana fɛ ko isa bi jigin o kuma o kɔrɔ o kuma na ni mahdi nana ko o fana kɛra tiɲɛ ye o kuma isa jigi o fana ye tiɲɛ ye a ka kuma in ye o de ye ka d'a kan a fana wolola k'o de mɛn o min mɛnna aw fɛ ani ne ye min fɔ ne ye mahdi nana ko ye dakuruɲa kelenw de don ala kira ko sallallahu alaihi wasallam nabila isa o sara ka sito san 120 sarko turkani ko te kan zulu umalu ala kira sallallahu alaihi wasallam abibba nanu yami ni bana gwelale adem so sigi makrafe to fatima ta radhiyallahu anha ako wakar babata ala ne faga bana dugara de ala kra ko mo fatima ta e faga bana dimi anda e bi de fatima ta ya turi ako sama sani sungalo sera ne jibril ta je qur'ane kala nyo be ka jigi o kan nganyina zumalo ina anya shefla de kam no karane so mina ka wonde ina nye wa jibril ko no mo muhammadu ibisa nabi isa shit langala isa saraka shido sange be animuga asha 20 wa 100 Fatmata wa kebe o tlange bi horo ide e fade bi horo soro fo saba fu fara laka o kuma e faga bana dimi dai bi kada kan nabi isa sange le mo ne troka ala kirami ni o isa ko wala kirako ale sara o kama o kuma abin nani vo wati mi akum minkum kondeni isa min kira kata bare sera ko akum minkum nimbo aw sila mawlay men isa mi ka binanna ay bo aw sila mawla wa imamukum ka kal mami de wa ammakum minkum wa muslim kay alle ka kal mami o kuma isa ibn maryam min kira kata yomo ala kara ko saraka shido sanga men muga Qur'an surah Nur ayat kementan warna o fana ko o isai ngalon naro la sale ko pa alaya bay alay ala ko mo hodi ko ngalon wa kra sale ko ta kala ri ko kamal jigi ya farafina faraje ko kuma do isam ta kala kra sale ko Qur'an ko isa sara Qur'an jigina mo hon mi ko sara ka chido sanga men mu o Qur'an kele ko shoot ya tumi ta ko je ko tina shefla ebe na ngaro nguru jume na muhammad la ko isa ibn maryam bi digi yo foye ko dala de akum minkum no bene isa mi abu bo awla ya salamu na ma famu imamu ko akal mami ko do alom je mahdi o kuma ala kra chekele ne na ni ko kam mangu fla kala ba ala kra mo isa ibn maryam sai ko bi digi la ko bina ay o ma fa ni ma yo famu yo fili o fili de do ma chama zaro imam mahdi de ko fara kam mangu tu wara fala ka famu isa ibn maryam
nga anga do ko fo mi mo be sera la ko te ko ma ko minkum ay bo mo be ni bare tala ka to o ta salama do ko o ta no de o be musa ga dine de ka o ta no kuma yin ngalim ge ajabi ko mo alakra sallallahu alaihi wasallam asnaka ati sahaga min je ayo fo salman sile sa wa ke menanina alakra be wala kuma isa sara isa tina kiyama dode wa ka kalamo ko aka moye ngalonala mo fa alamo aywa ne se dala bulutala ni bu nyanga ta ne ta kalama de mo surana ay qur'an suran durna aya kebentan warna in tu'adhibu fa innahu ibaduka wa in taghfir lahu ala ni rabbi yafumu fa innaka antal azizul hakim ga jodo de ni ngal ditira woru jole fene boto ba fi mawnu je maw nda kalamo ni bu do jama ko do ni rabbi yafumu yafa ga mi nga gala ne se dala bulutala ne be suratu maida aya kebentan warna ko ma isa sara pake min nani fora ko wala imam mahdi wode nana ka jamaate jama islami ahmadi wala je bebe nguna ahmadi o yoro inde do koy kadaka ala ya blaga wala mam lakana oni ira wala je kala ka karza fe aw ka jama gulu bisega bu nyona buriya fe fe bana ko te tola kwam bana ko te sa jama gulu tola o kele be wudo kadaka ale ko fara ko fo lenna ni tega do gulu ka ba ko be gira to ategula kuna qur'ana fa ko bina ahmad kanga ya tawadi aba hummo deba wala maka nazo abada tiso kana kara baru fuyete oye kajin wali jabile أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ñiningali samana fe mba damina ñiningali forola o de ka fo dogo ñiningali bora ka fo ko mogo min ni ife mogo do be ni kanu bi la kosebe seki fay seki hibab seki balmay me ñenamaya kono ati ka ke cugu ma wasake e ka famula dakru ñekelena ahmadiya do ka ñiningal do ka fo ale nale ahmadiya fafe ay famu mi soro silamaya ke cugu ceñmanina ale ñebe mana mami mbala nale ba fe o nanga atigi se ndeka na folo mena ka ñiningal bi fem kunga ma silamaya la mo be se ka silamaya bara do kewa i kanu ko la mon ko son a be se ka ke hinay atigi ma ñinama en kona yana se ka cewa ka soro silamaya bara do de be e be se ka min ke kangania mo do ko baraji soro we ñiningali ñiningali flana oui kabako ye parce que mogo saba de wele ke ka ñiningali sama jɔ ne fɛ sabana yɛrɛ ka coup de fil nana su na selinkɔrɔ yɛrɛ kɔ yan ñiningali bɛ mun kan kelen b'a la o ko tiɲɛni yɛrɛ kan na ale y'a mɛn ahmadiyaw ka laseli la k'a fɔ ko kiraw ji ti ban a ko ale fɛ a ɲɔgɔn futama tɛ a bɛna ale yɛrɛ bɔ la pewu mais ustaz Umar Muazu ka ɲɛfɔliw n'a tora k'olu lamɛn a nana faamu sɔrɔ fo ka danganiya sɔrɔ ka bɔ tiɲɛni yɛrɛ kan na ni kira ci banna ɲɛnamaya dafiri la o kɛra k'a sɔrɔ ale bɛ taabolo dɔ la ko n ka n'a ka taabolo tɔgɔ fɔ mais kuranɛ haya dɔ bɛ yen olu b'o ɲɛfɔ cogo dɔ la u ka taabolo in n'a ye mun kosɔn o bɛ se ka kɛ
a tɔgɔ ye di jɔyɔrɔ sɔrɔ ye u ka taabolo kɔnɔ mais k'a tilala k'o kuranɛ haya mɛn Ahmadiyya ka laseli la o n'olu ta ye ɲɔgɔn majɛ o kuma na k'a b'a ɲini ne fɛ ni nana n ka kuranɛ haya ninnu di Ustaz Umaru Muwazu Kulubali ma a ka a wala kosɔn a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a tilala ka préciser ka Ustaz Umaru Muwazu Kulubali ta tɔgɔ ma spécialement ko a t'a fɛ ka walawala in mɛn da wɛrɛ la ni o tɛ nka tɔw m'o fɔ dɛ ɲininkali kɛbaa ye 3 ye kelen de ye nin fɔ ɲininkali ninnu ye jumɛn ye a ye kuranɛ haya dɔw di kuranɛ suran 6nan o haya 19 ko a b'a fɛ Ustaz Umaru Muwazu ka o walawala di a ma kosɛbɛ n'o bɔra ye kuranɛ suran 69nan o haya 40 ani 45 ani 46 ko o fana walawala ɲininkali mun bɛ o ye nin salamu alaikum warahmatullahi ou bien faamuyali ma sɔrɔ a la de nka jɛna dɔ ye ɲininkali fɔlɔ yɛrɛ kɔ fɔlɔ ye min ye ko ale nalen Ahmadiyya fan fɛ ka faamuyali sɔrɔ silamɛya yɛrɛ kɛcogo cɛɲuman na ka ɲi a dɔn k'a fɔ ni an nana ɲininkali la a b'a a kɛ cogo dɔ la a ka surun kɔnɔ n'a jɛna an bɛ ɲininka ko bato wɛrɛ bɛ se ka kɛ ka baraji di i kanubaa ma min mana diinɛ kɔnɔ wa e bɛ se ka dugawu de kɛ i kanubaaw ye ala bi a kana cogo min ala b'o baraji de ma nka e ka taa baara dɔ kɛ k'o baraji d'a ma an la n'a sɔrɔ bangebaa don e nana e bɛ dugawu k'a ye kelen e bi bolomafara sara a tɔgɔ la hali bi ala k'o kɛ sababu ye ka hinɛ na ka na n'a ye Ahmadiyya la walama ni bangebaa salen don i ka bato kɛ min bɛ taa kɛ hinɛya la o bi kɛ nka k'a fɔ i bato dɔ kɛ a nɔ na la o kɔni tɛ se ka kɛ fɔ a yɛrɛ ka don diinɛ na k'a ka bato kɛ nka e kɔni fɛn o fɛn k'a tɔgɔ la o ye ala ka se ka hinɛ na k'a sama ka na diinɛ kɔnɔ n bɛ se a kan ni bangebaa don o kɔni fatulen kɔfɛ a ye e bila diinɛ baara min na kabini a yɛrɛ ɲɛnamaya kabini a ɲɛnama don ala b'o baraji dɔ d'a ma a y'i su ka k'o de kan ala kɛra ko ten maa min ye maa bila ko ɲuman na ala bi e ka o ka kɛwale ɲuman a b'o baraji dɔ di a bila ba ma baara la o ti fɛn bɔ a kɛbaa yɛrɛ ta la nka se ka bato ka a nɔ na dɛ la aya minnu fɔra nin ye an t'a dɔn fɔ ni kuranɛtigiw y'a kalan an k'a mɛn kɔntɛ aya nimero fɔ de donc fo ka kuranɛ dayɛlɛ ka o ayaw de kalan kuranɛ suran 6nan aya combien fɔlɔ aya 6 suran 12 dɔ Baik. Main ada di dulu. Ya. Ayatan warna. Tan konontona. Ka Fransa de kala, oke. Iba. Iba. Ayat dia Arabu kan iklannya. Wa in yamsaka Allahu bidurrin lahu illa huwa. Wa in yamsaka bi khairin fa huwa ala kulli shay'in qadir.
hein tan kono do de aya tan kono do na to nina atenga be mugana de mola tay tan kono de be fe to nina be mugama atenga be mugani maya wala nke qur'anu okay minu ye bismillah jate aya jate hakefe no aya kelemi fara tan do aya follow to nina abike aya mugana yi suratul an'am surah warana qul ayyu shay'in akbaru shahadatan qulillah shahidun baini wa bainakum uhiya ilayya hadha alquran liunzirakum bihi faman balaga fa innakum latashhaduna anna ma allahi ilahatan alihatan ukhra qul la ashhadu qul innama huwa ilahun wahidun wa innani bari'un mimma ni ya aya bangana efe na ya be aya mo nama sisa kala ko qul ayyu shay'in akbar shahadat afo fa jime ne ga sharia kabbu katme qulillah afo de ga sharia kabbu katme na la fam sharia kabba bana shahidun bainakum wa ala de sharia ni modni aw ni nyoy wa uhiya ilayya hadha alquran ka do qur'ane wahyu kirani muhammad de ka li unzirakum bihi musa ne ka aw son zirani wa man balaga ani qur'ane nda kurinya fora mami e hande ne mo soro ka koyi a innakum latashhaduna anna ma allahi alihatan ukhra afo aw biso ngafo ko masala oni ala wero do wa qul la afo no ko biso ngo shani muhammad to sharia qul innama huwa ilahun wahid afo ne mi sharia jo ye ala kelempewde wa inna mimma tushrikun kama ka fora min je ko luke ala ye ne muhammad sallallahu aya iko sulan worona aya tan kono dana efe abe mo kana o ko o de tafsiri ni ndado atila ma fe no fa doy ko jona tambi worona biwono kono do ayat ya binan nan al-haqqa wala aya binani ani nani ya binani anduruma walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhazna minhu bil watin ni akunye ma fo anga ne alama mi waye angumba ta apasap mbamo thumma laqata'na minhu al watin apasap matiga kabala fama min ahadin anhu hajizin ma shita awla mim sigado anache inde ga aya ko ne aya tanduruna ako binan ni duru binan ni nani na ko bula binan duru maya ani binani ani ko tabla binan ni corona ode ubale kala na bana de niya amma ba ode ndo wala bas nyingal ban Assalamu alaikum. An balimancɛ dɔw bɛ ka an suit YouTube sanfɛ ko Mohamed Ouedraogo wala bon ale bɛ Côte d'Ivoire a ye question dɔ poser a ko
n'i ye muso dɔ ma minɛ maintenant sisan a bangebagaw o ye fɛn caman fɔ olu ka laada la olu fɛn ninnu kan ka di sanni furu ka se ka siri donc e nana ni olu bɛɛ lajɛlen ka di bangebagaw ninnu ma a tola a ye wagatinin kɛ ten o cogo in na donc kɔnɔ nana ka na sɔrɔ i ni o den tɔgɔla cɛ o yala silamɛya kɔnɔna na a bɛ daga i bɛ se ka o muso tɔgɔ in ka a furu ni o kɔnɔ in ye wa ko n'o bɛ se ka kɛ silamɛya kɔnɔna na. o fana balimaw k'a faamu k'a fɔ ala ka a fɔ min yɛrɛ de ye furu ye o ye ilan de ye min b'a bila furuya koli kɔnɔ o ye dangɛnɛmayali ye ala kɛra o de fɔ madama a ma dangɛnɛmaya a ma kɛ furuya a kɛra dogo de ye o ye jinɛya o ye tulonkɛ ye a bɛ dangɛnɛmaya cogo di kabini woro fɔlɔ ta don ka filanan da ka sabanan da k'o tila sigiɲɔgɔn suru ni sigiɲɔgɔn janw ni balima suru ni balima siraw ani teri siraw ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ karisa denmuso karisa ka woro bɔra a nɔfɛ o ka woro bɔra a nɔfɛ walima o y'a maminɛ bamanankan na ma ko ten o ye furu yɛrɛ yɛrɛ de ye o de ye ilani ye bɛɛ bɔra a kalama ala yɛrɛ ko a fo yɛrɛ de ma furu n'an m'o kɛ a kɛ la hali bi a ma kɛ furu ye bɛɛ ka bɔ a kala mɔ in o de b'a bɔ tulonkɛya la ka d'a kan fa ni ba o balimaw sigiɲɔgɔnw tɛrisiraw bɛɛ bɔra a kalama k'a fɔ karisa denmuso karisa a labila karisa denmuso a ka woro minɛna kɔrɔ a dabila ale de a ka maminamuso ala kɛra ko kuma a ti daga silamɛya la maa wɛrɛ ka woro ka minɛ o nɔfɛ bilen ka d'a kan a bɛ dɔ ka furu koli kɔnɔ ɲagaba ni fɛn ninnu min fɔra ale ko k'o bɛɛ dira hali n'o ma di madama nin kɛra ka ban bɛɛ b'a kala n'i ye kɔnɔ sɔrɔ muso suguya fɛ halala don mɔgɔ den dɛ filanan foli bɛna min kɛ ka furu siri a bɛ sira ka fiɲɛ e ta de don furu tɛ siri wali kɔnɔ de kan nin ye e ta de ye a b'a sira ka fiɲɛ o furusiri min bɛna kɛ hali n'o ma kɛ de ye halala ye ka d'a kan min bɛ den dɔ halalaya kɔnɔ o de ye a jɛnsɛli k'a fɔ karisa denmuso karisa dira karisa ma o de ye furu yɛrɛ ye n hakili la a ka ɲininkali bɛ min nɔfɛ o ye nin de ye salamu aleykum an balimakɛ yɛrɛ vocal ci mɔgɔ bɔ mɔpti n bɛna ale ka vocal bila en même temps. Lasan Sire anola retina ko paste fol ko mbaye kun ya kuna fol me ko shini sibire ni ala sona ko nyigal jabi misir ba kono boko nyigal do fe ba fe ga ke la ga ke usalla bi mutini watna mama me gedo alla na do ba fe nyom mal tiga sera mo sho bina wachan fe bu ko bo ka tla mo ko nyoche ifana ma anga lada da koy nyaay molo ko shi wat ngai abi jaga do bo jaga la ko komina fafa kata di odna numa nya sara bu be ore nyi le ko nya sere ma fa ngo anga lada la ya ana sara mo gor bo ke non bina mo shi chamu na mo tiga mo fe ko ko de bo ka tla ne shimo ni shi nyo nyoche nyaay ga molo ko shi rasa aga jagan abu do tawla ka tla no ko no no che ka di ko o na ko min di ma abu minan de fa o jagan la kata di mo gon ma ta tro be sira la ko ro ni gal assalamu alaikum wa rahmatullah ne ma fam ko ne anyo albi furu ko atlande do do non ko lu ga fina na o ka la dala ko no ye tie do mo ko na ni ko hoye ko kana do ma ko bonya ko mena no lu nyo tie sisa o ye tla to no ga no no bo ko mi jaga o be o do bo jaga ino sisa ka ti ko watu ko wala o do mo o ya la questa se kai de mo mo tiga ko nyin gal mella ni la dayo jagati do mo de ay kada ga we ko juru saray jagati ga fen juru saray
ala ka jaga o bidi made ma min ni ala yolu to fo era do desbe mina wala ma juru kerme mina wala ma do de bana digura bolo bane do wala ma do be aka fanda erbe kenaga e ka jaga be tadelo minu nani ko e o yi bonya ni bi femi no lu mo ku nana ko di mo ti bo jaga la de ibo bo yi ra ka nyosa jaga bolo ngoro ko ala o to ma ti bo ni o bo la kwa ni jaga ta di lai ma jaga bo e ko juru de sara jaga tige ko juru sara o yakal la de ama fu ala nga jaga tige ka ko juru sara assalamu alaikum Assalamu alaikum warahmatullah. Ñigal mele bulu ani mum fla ga jabi sang bu tal ga don. Itli kana be bi dabra la. Le ga ñigal be mun no fe o fana yo jaga wo kilen yo. Donc comme jaga sa ma jo sen bado ne be fa ga jaga be bo fe mununa. Ko lu nya fanyana ale fana jaga est ce que shi do re bala ni sero me kan ga bo wa. Ani ni jaga fana bora be di jon ne ma. Wala ne mo wala wa. Ya adon a fo ka jaga ni wara ni wari yere jema no bora la anga sene fen ni ala ka jibi ya ko so ni haka mi zorola iye osuma o kara tigai o kara malu o kara manyo o kara sanyo o kara suma ni abi suma ka cheka suma o kuma iba suma mina o nya konondo tana ala ko o kene ni yoro e konondo o kay ka deme tay nya kelen o dine tokola na bi suma ya suma galamano ya suma verlo ya suma to bewarlo ya suma solo ala ko iba suma mina o nya konondo kele mi no bada batana na ki ko ale kala ala ale ga sayi de ajigi wa kana mila ale de oke ale de afale ihinto si ale de akise ngona taba ko konondo beta kele no etana nye ki ko ale ala kala ala ni yoroi o krafo bi bakhli o kabli abe chedo futu ko fa ka saga do mo te che na ala je nya ka ma haga mina atikal woro ka abna ni kasaro no mashaba beta ngani ala tay mola na do ala barka do ala do fugutu yu bugu tuni mi ngoro tu maje mi ma soro fe ala ko ne bodo kata meka na ya soro ngato adi fen kuru dobi ku wala mo sola ibada kele fila kono do kele fili grave no kele grave o fla ma o yo jagay abana na fulo muguta ko ne we kema fla no marale ye sangele yelama e ka duma so mo wala ko ma e wasale do kema fly dorome duru boala yo jagay e ka kema flabla san yelama ko ma me kalo jumena me mato rajabala sira la komi o kalo era don dan bebli ama ke janvier ama janvier klitan segi e ga wordo bla e ga gasgono ka kema fly san wera 2026 au janvier le temps segui sera e ga kama fly ala ko drome duru di e ga donye yi cheno e kadaka e ga duma senimo e ga du sera mo yani ga sa yelema bana no ni woro mara kama fly haka mola ni sa ko ni yelema na kama fly haka duru haka de na kra million gele ba jade kama fly julu bala million biso kama fly haka ba ko no o joga de drome duru gana e sa yelema de gana ma sa yelema foi ka la jagati bola o wori jey ko saka yelma ka sore e ka talima samo na senefen unda ko ni an follow dilani o tanade bismillah ko ka ga dijiri mo ka fa ka era de mo e ba fa ka de era mo jagati bidibino mo ala yo fo anyo de foni aka sigidala do be ado ka fo sete karsay o donne do be ay siko tenga bana ya tese ma fezoro nyina wala ma tasmay do ka koche wala ma nyedna nye na so ko dugula na fulu sigido nga
kama fura ibru sabili tamade ani ni fere tanga ko ya turo juru bala bi ala tsega shaka su ala ko na nyona abo de ni ne ka jara bi do ne ko na ile to ko mi na jara abi do de mo ngo ko ta ka fo i balma muso wala may badinge wadi do abi do jaga kono bo ma do madda ko jaga bi do mo la hala do bi anama de do akono do anni bade do no ko ta da mo fiya ni mi ya dawa ala ka la ba ibrahim so fana furu me ro dala la che ala ga ngi kasara usoro ike jaga da mo fiya nu ko yaga balma so ya ko nya kai kada ka kodo de bi na to abi do jaga di yope ono ko ko ni nye hali balma so kana siga ngano tei la kana damo akadi ado minu mo enunde kanga di minu mo ani mamnu ni dine bara fe tisiga bara warake wa ala ko akana nyina lu fana ko dine bara fe tisiga jenyini azina usru fi sabilillah be dine bara la ti chugo soro o ko lega danga mi fere ko be ale fana hakili jigi dola minu ni do danga do dine na kadaka abora joso mina abora chrétien mina abora yahudiya mina olu ba nye go wati wadro ba muto bo shi wadro no ala ko akana nyete ko hanna sro sendigi do nga ni wati ngonna twaidi ko ma bole ngora do ba nye ma faka saka ko o da to ala hakili jigi wala muallafat qulubuhum minu ndo danga do na nu masabati falo na ya to bet sa nyego akoro ado bi segide wala ko no kara gawde noy muna ma fle bismillah assalamu alaikum warahmatullah bismillahir rahmanir rahim abal ma ke fakoli dunya dum ni ngali sawabe mulol asne kulubali ka bokai alle ni ngali nun jan ko ni sira no ki yo jang daya makoka lasi aga yin ngali folo de ko farda sili awati bita ka mo min to ko yalla may bisa ga chesri sugun meleke pure ga sega wati ka alabatu ko yaga kele flana o bitali gan ko na ni tajudu ko tajudu fana na a wulili ka gele mo ma ke ibise ka muneke pour ga wulili be wulili bise ka no ga ma to amina ka ke wa ga ni ngali sabana o de ako kay nyam fa fe sisa ko dobole ndo ino sisa ka ko ni pour ga bato ga mne figa ala ye nyeksela o ko o dalu bolo no o ko ladil kan jumere be no i bolo ko ka sir nyeshi olu mo numa yalma ko kuma nyechien wa ala bi nyeksela wa donc ni ale ga yin ngali sabay bo yin ngali laba me daw kan o fana bora ambalma do yorola sungolo kono jurube mo mina i shuna ibe ka sun juru sara i muso ye dilan ni ife ko yalma ni ya tige ibe kasara ibe kafara sɔrɔ ala wa sungolo ko tɛ dɛ sungolo juru be mɔgɔ min na par exemple tile damadɔ juru be mɔgɔ min na e b'a la ka juru sara e muso nana ka na i ka suguru dunnen kɔfɛ yani ka dugu jɛ a nana ka na i jɛɲɔgɔn ɲinini ye kafoɲɔgɔn ɲinini ye o yalima ni e y'a tigɛ yalima i bɛ kafara sɔrɔ a la wa i bɛ jurumu sɔrɔ a la wa bon ani farida sun nafila sun fana na o b'o tugu jurumu sɔrɔ o fana na wa ni ne tun ye ɲininkali ye salamu alaikum donc a fɔ farida seli ale wajibi kisɛ bilen min ye k'a fɔ ko ni i to o sɔrɔ ka kɛ a waati fɛ i bɛ mun kɛ muso sabati ka d'i ma a ɲininkali fila in bɛɛ to kelen ye i bɛ ala de deli ka ka ala ye fɛn min da n'a fɔ ma sitana o fana ka baara ye k'an gɛn ka bɔ
seli de mo alabato mo ale ka baara o de sete anye ka se shetana na sekile mbanyo ya ale mi shetana da mi madamo ka nyeda mo anyeba na on yetala ko amba na maka shale la no mama kon go ki ijija o yorla ki bi kwada shetana na tisi ibi dala ko chaya ala de fa ma bi fangi ma bi shetana gwenga ferala don oni wati ko lay bae e be fanga sura kanga ni kon go ki bi ikwa dala tisi ala deli ibi jafe ni ma ala delga fara kanga lodu tajuru fana bo to kelela farda seli o ka gole ka to tahajjudu ko li dut la fe seli o ola be ko se ta me ka o te bashi imam madi rap manu ga ko dola anama de ba fa bi chugo itese ara ma temena sirami ve ibo sirande don alama temena jiji non do fa fa se usira ko dola i nyere le bi don to la mana de la ko no suya kera ma ala kufo subhanallah alhamdulillah astaghfirullah katuka ulu fa kacala e wat gay baye shaytan bi boy o ni rama saka bul ko ma gati ko ala do wulel ko ngada nga adasara kulgoto nga yen nugo dai kana tote o e ma hadi tay kan ladi me zabala de nati zabala e yel ma ko kele zabala o famille wala sungalo juru sarali e ba ki ga farda de juru sara kata ko sunguru joni ngoro ko e mse lañi ni fe famille juru sara do to tewa e na ande ga sunina wa e na kala juru sarali kle duru kle tam ndoro amage joju suguri dune ngoro ko ka ko suguri dune muna e ma nyina fe wala ma nyini fe sabana an ga jamana suguri bi du wati mi ma bal ka dai muso fe kada wati mi go an ga me ka nyire kwa katme ala kra dina ta fa fe suguri bi du jona ko o kema dama kamale ka sala mo ten kamale yana ala ko Muhammad ladege sallallahu alaihi wasallam ala kra de kangarda akhiru ashur ay sugri ya karo ya kana kamale jira ala wajjilu alfitra ay sundiga ya tiliat lebna rawa singa sundiga akana kamale jira ala kama waddo ala kra bisu fa sahaba ya rabbi ya rasulullah ma ablema ala kra ba folla o kama no problema ko tetlebina no kamale jira rote ko fodde bi gadu ala mo bala ibi baraji bomi ala karamo gati baraji soro dina baranna ala ko qur'an ko ay muhammad de la jako la digi kul in kuntum tuhibuna la fattabi'uni yuhibullah wa ma ataakum rasul fa khudhu qur'an dina mo hodde ka ko alla digi ke walewla ne ga kamalani ka sura jira wala allah ibi ga baraka baraji se balay wala ko mo holla digi baraji bo Seli fajr la 6h du matin o fajr seli o armade kanga suguri fo atoidi kana se -20 -15 akepia on est taro do la 4h30 puis bien fo i ka fo suguri dans ram so lay fo clément bo clairement sur ya bolla no anga jamana nuna ka suguri du kadam so kadaka ala krabi surudu watu angeme kanga kamale ya jira katima ala kraka suguri ya karodi na onda kamale ya misa ambe watu bina seli bike no fajiri seli siseri adama de suguri duka ga jimi foka ta se mole ka kaso ke seli daga na misiri ane du kra demi yo do shu kono dai muso ba foi tola o kera sumala re kono na o kera juru sara yo iga dam so ta foi yani ka so mo yani ga se surdu wati mo singa dalaji yani ga se surdu wati ama ba ma
o nafla tala nafla foy tula an yo tiget le fe foy koni to yo brani ni ra gonda fe ala ko tani yere tula ale ga ngal la ba ko nyime ko ki ale rata de wa seri hein ko do be kai sidan ko olu ba yenya na bismillah alhamdulillah no karata mo ru la fele sawa kada limaniya koroye femin di nyana kadala ima ma fo kadala limaniya wa kalimana du kula kada anya be fe fana fo kalimana wala hal kalimana kirala a farsugo ne farsugo fo tunu nyonjew ngal hala min bala e kadawla non nolu ko bora la ka singa yenya na kada limaniya ba bora limaniya babu kono aburo kono sisa nga ama fat kila mo ye ko nyumanga unana jebo ba do la kuy e mam se ala jira abana yan lafiya ko ka ku jijo fe nga ala e fendo foko ala era ala kadda tugula o tenyena jabu inache ala nga jonya jira anyere la wajma wasalulka ani ruhi ulil ruhu min amrillah wa ma utitum min al-ilmi illa konni o winyi nga mo hora foko ne ala ko winyi ngala ni ko mina o kone ala yu ka jonya jira wala ni ko ay don foy madamo fitini ngo mashita ni fano o yanga jonya jira ni alala ala yanga jonya jira na nyira farko la amen gidiba bela be ado ka fo ame ka bara ni kuma ni dibini fe nga be ni bora farko ala ko nyana mai le ka jira wala ko be jemi ngono fudo abi magamina anya be mina be fu lakika je kono ya o soso na kwa bo soso aya ni jana ngai mashite kibini fano akaje akafi akagudala ala ko nyua akaje jira ala tayere do inni mi ko yanu kase ala yere mo olu to ko ka mele ko jira ko toy anyiru nimi ni ala yanga jira no ku gasinga ayara ka ni bo ka jira aka kala ne wona wala ma mi ndara kibido aki ni jira ila folo namo ke wat na sigo ke okma shetana be aku ndege ngalodo ala ko korana kono net yeni nye la tudu wala usaro ala ti yeni nye imay musa ya nyini ala ko amolla ni ala kay nyena utiga koy musa nga ko koraba kama kulu laje ni kulu tira ka zabati ado bala musa binane alay سبحان من على يجيك كله كله ما يمانا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا كل ما ينا موسى يركنا كبي على ما يدا قال تجلي ميغالا على النور من بيا كله نكلو ما ينا موسى يركنا كبي كريا بلا ميغا كو على نغو بتيغو مي انغان دبلا نو وي كريا دوي نتامه كاي دولي بي على يفوكو جرا مولا وتو من قال ماي na ma ko adama do ku nyama jo orana nye blasrali ke ni mam nan ni zuwe afo o akanimi ni ala ko amo yeli donda ma mo nya dama ko akan ni jana folo an emin dara kibi do akai ni jira yara wala ma alere mi karamoy akai en ni jira ila akan ila na ma se ko wat na se ko ke wa shitana be aka tulunge ala ami do ka ala ka mo shitana bulu Ambalma baro be la question posée mais ça n'est à la question posée comme mo be ka en suis YouTube sans fait ambala muso do ko mo bari ko abe o sa so ko salamu alaykum wa ta'ala barakatuh sadri lakan de Burkina Faso abe en fola ko sebe ay fol ga mashallah sadr lijna Burkina muso ka nyama abina fale fana be aka lame no je kara dugele nyebi ay folle blamo ka bari bismillah aywa assalamu alaykum warahmatullah che jaka ko kuma fo cogo mi ani ka kogo di mo ma seneka yorra u bake do be kogo di do be daga di tun do be dabadi do be falodi muna ni bara bana ifana ka se ki hakiri to ura
waati dɔ la a mankan wulila an ka yɔrɔ la kosɛbɛ ko ala ko fala tamunun tastakisiru walirabbika fasabir donc ka e ta fitini ka kɔgɔ dɔɔni bɔ k'o di mɔgɔ dɔ ma yaasa tigɛ ma se o k'i hakili to i la ko a tɛ bɛn dɔ ko a bɛ bɛn dɔ ko a tɛ bɛn donc ne fɛ ka karamɔgɔ ɲininka komi kuma in na k'a bɔ jakara kɔni tiɲɛna jaka t'i ta ye k'a bɔ i ka ɲɔ baara fana dun ne bɛ fɛ k'o yɔrɔnin faamu kelen ɲininkali ye fila ye a filanan dasira wariko kuma min ma a fara tiɲɛna ni wari ye san yɛrɛma i bolo misali hakɛ min bila n'a ye san yɛrɛma i ka kan ka jaka bɔ o la mɛ minnu bɛ taa don bitiki kɔnɔ ka bitiki kɔnɔ n bɛna bɛɛ kasabi yala o ko fana bɛ cogo di salamu alaikum alhamdulillah an balimakɛ ka ale kuma bɔ u ka kɔgɔdi ni dadi ni dabadi la ni a dɔnnen don k'a fɔ ni i ye a ka kɔgɔ minɛ n'i y'a ka daba in minɛ n'i y'a ka da minɛ ni suma ladonni sera i bɛ dɔ d'a ma i tɛ se k'a ka da to yen i b'a ka kɔ dɔn ne y'i bolo don a kɔrɔ kɔni a ka laada la o tuma na i b'a di dɛ kɔni ani jaka tɛ fan kelen fɛ mɛ i bɛ sin k'a to yen nka ne kɔni y'a minɛ o tuma n'i ma don b'a fɔ karisa tɛ maa ye koyi ne taara daba d'a ma ɲɔ gosira ala ma ne filɛ san wɛrɛ a tɛna fɛn di ma bilen o nka ne kɔni i bolo don a kɔrɔ a ka sigidaw ka laada la i b'a di nka k'a fɔ o ye haramu ye a y'a di a ma fɛn fɛn ka d'a kan nka a bɛɛ ɲɔgɔn dɔ ka kɔrɔ sin k'a to yen ni de y'a minɛ kun o tuma na i b'a ka laada tile fɛn t'o la ɲininkali filanan tiɲɛ bitigi kɔnɔ minɛnw minnu b'olu dan k'a fɛngɛ n'i ma farati i bɛna jaka bɔ i yɛrɛ kun siɲɛ fila de e ye wari de don ale la donc o tɛ wari ye fɔlɔ wari jɛ min y'o fɔ n'i farati minɛnw kɔnɔ fana la o tuma n'i ma farati i bɛna jaka bɔ fila k'i yɛrɛ ma n'i dɔw y'o kɛ ala m'o f'i ye a jo b'i la a to warijɛ in ka mara a banna ni nin ma san e b'a kɛ cogo di an kɔni a bɛ gan sisan i b'a ko k'a wanda k'a to b'a kɛ cogo di i bɛna sɔngɔ bɛɛ k'i fɛngɛ i m'i yɛrɛ bɛ sisan i bɛna sɔngɔ bɛɛ k'a feere n'o wari nana kokura n'o sera san yɛlɛma kɔ i bɛna jaga b'o la kɛ bi kɔnɔmina in danni o tɛ sɔrɔ ko ye ka d'a kan o la i bɛ taa bɛɛ i yɛrɛ ka siɲɛ fila wari mugu min n'o fɔra maa d'a ma i b'o jaga bɔ kama a ma se tɔgɔ di kɔnɔmina nin ta ma o ma wuli o a jo b'a la ale b'a ka telefɔni bɛɛ lajɛ a ma wuli o tora ka gɛrɛ dɔɔnin ɲininkali fila de bɛ ne bolo karamɔgɔ a fɔlɔ fɔlɔ ne b'a ka arajo lamɛn kosɛbɛ ani tile fɛ sɔgɔmada fɛ ne b'a lamɛn kosɛbɛ ne deli ka mɛn karamɔgɔ da a ko mɔgɔ bɛ don jahanama kɔnɔ ko ka bɔ i y'a faamuya ne tɛ se k'a sɔsɔ wa a tɛ nkalon tigɛ o ye tiɲɛ mɛ ne kɔni ka faamuya la jahanama filɛ nin hakilima yɛrɛ bolo jahanama se kɔni a maɲi hadamaden ma jahanama se kɔni a maɲi hadamaden ma maintenant k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ don jahanama kɔnɔ ka bɔ wa ne tɛ sɔsɔlikala tiɲɛ don mɛ an bɛ yɔrɔ min na komi bi nin man ka fɔ hadamaden na bi parce que ka d'a kan hadamaden fitani don fo ka tɛmɛ wa ne yɛrɛ kɔni ka faamuya la nin yɔrɔnin an kan ka kɛ nin yɔrɔ kɔnɔ o ne ka jateminɛ ye a filanan ne b'a mɛn karamɔgɔ da ko n bɛ se haramu ye i y'a faamuya karamɔgɔ kɔni ne y'a mɛn karamɔgɔ yɛrɛ la n'o moise a ko n bɛ se ko ye haramu ye ko a tɛ kuranna kɔnɔ wa ne tɛ sɔsɔliko la i y'a faamuya mɛ u kɔni b'a fɔ cogo min na ni muso lankolon bɔra mɛlɛkɛ tɛgɛrɛ la a bɛ sɛbɛn ka jurumi donc o la o kɔ tɛmɛnen kɔ u b'a fɔ cogo min na
ni muso sara ka mɛsi tɔ a kunna mɛsi tɛ se ka bɔ a kunna n'i ko k'i b'a bɔ a kunna a kunkolo golo bɛ fɛrɛ ka tigɛ n'ale bɔ a tɛ se ka bɔ i kunna bon donc ola ne fɛ o min filɛ o min filɛ o ye donc ola ne fɛ tolérance yɔrɔ to o yɔrɔ la nin sura kɔni n'a bɔra muso kunkolo la dɔrɔn ko mɛlɛkɛ tɛ a la a bɛ sɛbɛn ka jurumi o puis n'i sara ka mɛsi t'i kunna a tɛ se ka bɔ i kunna bon yɔrɔnin dɔ fana bɛ yen u b'a fɔ cogo min na ni kɔnɔdimi ye so bi ni npogotiginin ma deli ka cɛko kɛ ni a panna kunna a bɛ wuli mais min npogotiginin min delila ka jɛnɛya kɛ n'o y'i dala cɛ a ka kuma la k'i pa sɔnni kunna a bɛ sa yɔrɔnin bɛɛ ne dun fɛ o yɔrɔnin ne ma da la n'o bɛ kuranna kɔnɔ bon ko dɔw bɛ yen i b'o ɲɛɲini ni hakili de ye maintenant n'i ko k'i b'o bɛɛ ta ni cogo jɔ ye vraiment ne fɛ o bɛ se ka kɛ erreur ye quoi o tɛ ne ka ɲininkali ye donc ne kɔni fɛ mɛsi ko nin kɔni vraiment ne kɔni ne ɲɛ b'o la cogo min na tolérance yɔrɔ t'o la musaka yɔrɔ t'o la o ne ka ɲininkali fila ye assalamu alaikum alhamdulillahi rabbil alamin ale y'a ka hakililaw fɔ janɛmɛ ko kunka ala ye min fɔ kɔnɛ kɔnɔ o ni ale ye min mɛn dɔnnibaw da ani ale yɛrɛ ka hakilila ala ko ma janɛmɛ jurumu i yafa yɔrɔ ye i ye kojugu diɲɛ kɔnɔ ni i ma ala deli a ka yafa kɔfɛ tasuma bɛ i jurumu jɛni ka bɔ i la diɲɛ kɔnɔ ni maa min ma to diɲɛ kɔnɔ kudayi ko saya min sɔrɔ o de maa tɛ yen daminɛ don b'i ka ɲɛnamaya la laban don b'a la o ye juru min k'o hakɛ na janɛmɛ ye juru min de jɛni ka bɔ i la janɛmɛ ka baaraw de ye komi ala kira ko ni janɛmɛ ye i ka jurumu jɛni ka ban k'a tɔ to a ye danni saniya min ye ka d'a kan maa si nɔgɔlen ma bɔ ala yɔrɔ la bɛɛ sɔrɔma nana i bɛna baara jugu min kɛ o nɔgɔ min dara i ni na n'i ma sɔrɔ k'o yafa ɲini yan janɛmɛ bɛ o nɔgɔ in de jɛni n'a y'o jɛni ka ban kala ka maga saniya in na o fanga ma d'a ma a bɛ e yɛrɛ gɛn ka bɔ sa de o tuma maa si tɛ k'i ka kojugu ko dan t'a la ka d'a kan daminɛ b'i ka ɲɛnamaya la laban b'a la o kama kuranɛ y'a d'a ma t'i to yen nɔ bɛɛ bɛ laban ala ka hinɛ de la o kama suratul fatiha kɔnɔ rahmani rahim de bɛ yen puruma tɛ nɛɛma kɛrɛnkɛrɛnnen tigi nka ka taa kɛ dɔ tɛ bɔ fiyewu o y'i kelen ye ala fila tɛ yen nka ale ko k'i komi kojugu wara mɛ an ka diɲɛ laban waati in na ko ka nin yɔrɔnin datugulen to yen ala bɛ diɲɛ laban waati in dɔn ka tɛmɛ ne n'o kan an b'a fɔ kuranɛ yɔrɔ dɔ dogo dɛ ayi n'i y'o kɛ dɔrɔn i ye ala janfa o ma nin yɛrɛ fɔ an ɲɛna o sisan n'i donna i t'i bɔ dɔw y'u ka kojugu jɛ ka sin ka jigi tigɛ ten donc kojugu bɛ dabila bilen ka da ko i donna ten o kuma banna o ka tɛmɛ n'a ye nka n'a tigilamɔgɔ bɛ dabɔ la k'a fɔ yafa bɛ se ka kɛ i b'a ye a tigilama a bɛ se ka fɔ nka n'a ye k'a fɔ ko cogo tɛ yen a banna e hakili min fɔ o bɛ sin k'a tigilama jigi tigɛ ala yɛrɛ ka hinɛ o kuma tɛ foyi kɛ kojugu ko bilen nka ale ko de diɲɛ la waati na kojugu waramɛtɛ ko ka nin yɔrɔnin dogo an b'a fɔ a ye ala ko ka fɛn min walala kuranɛ kɔnɔ ko ni maa min ye ale ka walawalaliw kɔfɛ k'a dogo ale ala bɛ t'i ɲininka adamadenw hinɛ de bɛ la wa kojugu ne ala y'a da ka ko ɲuman da yala ko de ka ko ye ka tɛmɛ ne ala kan wa o tuma n'i k'i bɛ ala ka ko dɔ dogo o ye kelen ye ka kojuguba k'i yɛrɛ la o kama a ka hakilila ka ɲi nka ala ko la o ti kɛ dɛ ne ye fɛn walawala k'e b'o datugu ti kɛ i bɛ se k'i nɛn dɔn a kɔrɔ cogo mun sɔrɔ a tigilamɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ kojugu don tiɲɛ don tasuma hali an ka bi diɲɛ kɔnɔ yan maa i ma dimi a kɔrɔ cogo cogo ne y'a bila tasuma na a bi taa mili saba wala tan dɔrɔn o b'a sɔrɔ a hinɛ donna e yɛrɛ la i b'a bɔ a ka ŋɔnɔ ka a hinɛ min bɛ ala ye an da ni hinɛ min an tɛ se k'an jugu bila tasuma na a jɛntɔ lajɛ i tɛ se o ni ti i bɛ taa bɔ ala k'o ye aw ye aw n'a ka hinɛ niw ne min ye ala hinɛ b'an jɛ
nga jondo bla tasmana ko tebo o ka to womba de dan Allah o ala tani ma bo pian ma ti to janama ko amal make o ga ibe mi no fe nyo ro fe ni ala ko jude ka ko ala ka tama nga ay bo o teka to famille antoiri meshi ala rawo nyafo ko muso kungolo langolo ala yo defo ala kra fo ala kra kurana da kurana ka fo meshi yoshi atodi kononi la muso ngolo datu balia apora bana o ka fo ni muso zaraka meshi da kula ka do jama kono e dafara ka mo fe teken ala mo fo meshi ko mele ko ngalo ko meshi fana tsega wa ko la o bengalo foite ko na adam de fatura ko o tsega bo hali nyimi daga nyimi no fana kwadura da bara la abi bon na yo ja ngana mi je batu meshi bo ngolo la ka ngolo ka foni ka nyere na jo wara foni kunde ni me dina fami abalai ka funga kuma fudo ta jeno ko ataka foni atike be mi ngalo de ni me ya mako ya to e chedo femi ni e ka dina sane ya ko fe kamo iya ko ibifu yega sa tiga ta atila mado janame kono kada ka eta fe ko e kele ki era bla ala place abina fo sigarti akabu abi arama de toro yega sigara sigara minara do janame kono la o yika dandame u fa fe na ka mo ala ka jira ni lay kene do kanana misrila kadaka mawaram bi joy grafe bina toro ala jege ngala krama ko yejana me dinyu o kuma ni na nyona ni so no adama da anyona bala mala a fatge nga singa ke janame dinyu o yika dandame wala ma tigla ma tido al janame kono al jine kono la o yanga dandame nyo tike amito ala kra ta foto be ni la abina ko ala kra ka sabi do saad ako ala kramo ako ala qur'ana kono he ko ni ye jina kalam ne e shirin nani ere ko fe e ako kunnewa kunne ko nya e musuka ko mita muruda ke ka bulo chaw hal da ko ke kabo ala ka to e ko yan go mi shirin nani babitla shirin nani e ko yar so ko ne to gade ala gara yarla ako saad ni mu hodo ka kele ka buita nga ala ya fo tugo me abikateni o eki mirben jenea ashati wora korana kono enni yene kata fo kata jina kala wala makrata ala shire nani yeba folo ko fe ala ya adama diado buyando de kono ne manani shire nani korana ko ay guya bise kingala ganna shire nani ala ko shayni muso ay guya keme ka fla ngane ko ya manga chide manan shire nani ala ko ay guya bise ngani korana ayawde suratul nur chawo de la ko rasulullahi de ala ya foti ko mi ko ne tese goyi ni ngombo ke min surat lala akonya yoro mi busike ka diga ko ne ke le ka jibita ngala foti ko amket to mamu famal ma ke do e ka famya ani ka hina adama do na ani ka dina kanu o ya adama ko ngala mi bo o tito mai ala kra o de basadi e ka dusi ibi jofe ngala foti ko ma bito ni mo horga ke le ka jibita amma melo ko fo aka hakila mona e sabana ko yejime es go de jara ma wulo ana fana jara do jara o chale do kena ka ka jazakumullah ko ala ka seri mai jazakumullah assalamu alaikum ne ambalma ke sama saga nyinigali ko imam mada alayhi salam ayira ka fo isa anyana kumbe sankulo la abe ka baral amadiya seba watimina donc ko fa ana yira fo ko isa sara ko donc akumbuga fo isa nyana mambe sankulo la watimina ka kuma qur'ana kalanwa walma ama hadisa kalanwa donc o nyingal fole a nyingal filana ko imam mada alayhi salam ayira ka fo ko mo tisi nyana ma tisaka yela kalola quoi donc ko sisa américain olube yala kalola ko donc imam mada alayhi salam ani kuma ala de kuma na fe walma e kuma fude fode
Voilà. Non, aga ɲininkali ka ca mɛ ni man ko k'an b'a bɛɛ kɛ a ma nɔgɔ. An b'a fɔ sabasa ye k'a ka ɲininkali o ye ɲininkali ɲuman ye ko wala Muhammad alayhi salam ka a ko Isa bɛ jigin bara hinɛ Amadiya kɔnɔ ko nka a tila ka na a fɔ Isa sara ko Isa ɲɛnama bɛ sanfɛ ko a tilala k'a fɔ Isa sara o tuma ko bara hinɛ Ahmadiyya n'a ko sɛbɛn mana ko kuranɛ tun tɛ yan ale ma fana ma tɔgɔ fɛ tani n'a ɲɔgɔnnaw ye wa ka sɔrɔ k'a sɛbɛn ko a ɲɛnama bɛ sanfɛ wa a kuma kuranɛ kalama an b'a fɔ an balimakɛ ye wula Muhammadu alayhi salam a ye nin de fɔ maaw ye ka sɛbɛn a bɛ safinɛ numu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ne yɛrɛ a sɔrɔla samasa ka yɔrɔ de fɛ dɔnnibaw ko nabila Isa bɛ sanfɛ an bɛ wolola k'o de sɔrɔ a bɛ sanfɛ a bɛ jigin a bɛ sanfɛ a bɛ jigin Ahmadiyaw ala ya ne provokera ka dugu de yɔrɔ dɔ zelilaw fɔ bɛɛ k'u bolo minɛ n ko ayi bolo minɛ ka sali kɔni ayi o tɛ maa ɲɛnama ye fajiri selila u nana walanda di ko Isa sara n ko a dɔ kɛra la maa man ka to ninnu la dugu jɛra n ye jatigila ɲinɛ kunna n bɔra ka dara u ka ko fila min sina ka u ko ka ɲɛ bolo minɛ ani ko nabila Isa sara anw ka maa tɛ se ka ala kɛɲɛ n ye jatigila ɲinitɔ yɛrɛ ka taa dugu jɛ n ka jatigila kɔnɔ nka komi y'a to ko wɛrɛ ɲɛ ni n kun t'a fɛ ka hali si bilen o ye nin fila ye dugu jɛra n taara n bɔra misiri komanden a tigiw komanden nka ala nana kɛ n tilenna ka ala kɛ n ma jate sɔrɔ n ye n ko jɔ dɛ ninnu bɛ siyɔrɔ di maa ma u ka misiri kɔnɔ n taara si ye kokura komi u komanden o y'a sɔrɔ u ye Imam Mari ka kitabu di ne ma i komi u komanden bolo minɛ ni Isa saya kɔfɛ n ma sɔn ka si kalan dugu jɛra n burukusu n yɛrɛ tun bɛ se ka segin ka seli Nizɛriw fɛ k'an bolo minɛ ka n bɛ tila ka segin seli kan bolo minɛ komanden tile saba ala bɛ ka ne diya n m'a kɛcogo n tɛ sɔn kitabu minnu di yan zɛngɛrɛ nana sigi n b'a n ye dɔ ta ten k'a kɛ tan Safinatu Nuhin kabako don ne ye Gulam Ahmad y'a sɛbɛn komi ale bɛ ka ɲininkali kɛ cogo min k'i komi silama dɔnnibaw a finman na jɛman bɛɛ ka hakili Isa ɲɛnama sanfɛ a ko wa ne yɛrɛ Gulam n fana n b'o hakilila ka wa n y'o sɛbɛn n ka gafe dɔ la ka kɔrɔ ko nka tuma min Ala subahanahu wa taala nana faamuya di ne ma n ka kuranɛ ayaw lajɛ ka ɲɛ a n'ala ka tɛmɛ Isa saya a tɔgɔ di a saraka silo san 100 a ko Ala subahanahu wa taala ka ni jɛrɛlu kɔfɛ n fana tun bɛ fili kɔrɔ min na dɔrɔnbaw tɔ nɔfɛ n y'o fili bila ka da ka kuranɛ b'a jira Isa sara ne hali bi nin bɛ ɲininkali kɛ ko kuma na wala Muhamadu b'o sɛbɛn kuma min ko yala a kuma kuranɛ ya ayi adamaden i bɛ taa ɲɛfɛ de ne y'a lakara ko alhaku ko tiɲɛ ye adamaden ka bunufɛn de mumini ka bunufɛn de y'a ye yɔrɔ yɔrɔ a ta wala Muhamadu y'a ka jɔn a ko n ye nin sɛbɛn n ka gafe dɔ la ka kɔrɔ o y'a sɔrɔ adamaden wala Muhamadu ma dɔnnibaa dɔ fɔ ani min kalan a fana y'o de kalan kosɛbɛ nka kɔfɛ Ala subahanahu wa taala nana a ka cidenya lahalaw bang'a ye a kɛra cogo di a bɔra a ka kɔrɔlen ka da o tun ye dibila baara de a kuma o min sɛbɛn a tun tɛ kira ye a y'o kɛ dɔnni min n'a y'o sɔrɔ Muhamadu kanu b'a la o sɛbɛn o de fɛ k'a fɔ a tigilama ɲɛna ko bara hinɛ Ahmadu o sɛbɛn k'a sɔrɔ a ma ci ye nka Ala nana faamuyaw d'a ma ka nɔrɔw d'a ma a sɔrɔ ka kuranɛ ta sisan minnu ko Isa ɲɛnama bɛ yen ka kuranɛ ala kɛ kuranɛ aya kɛ k'u minɛ ka jira k'a fɔ kuranɛ ta de ye tiɲɛ ye an kun bɛ min kan o y'an yɛrɛw ka miiriya o tɛ kuranɛ ta ye ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛ seli ka ɲɛsin Baitul Maqdis ma ale t'o kalama ala de y'o fɔ a ye wa nka ala nana a fɔ a ye Muhamadu i ɲɛsin alikama ma a ma Baitul Maqdis to yan o b'a jira ko fiɲɛ b'a la kira de la
doy nya kenyere mo adaka kraw chama tebena yi on ngala kota abana do ngona do ba to mi wa fara ku yode sebe ngala na qur'an ta fay ka qur'an dira ayala tata ko makanga gula muhammad tanedi de nyefi ndo ibaka chetgiya anaka yirma digi do ade wani yira de nuko ngoni jey kasinga do ira ka fililati ni ma sonu mayde bed bi sonu mo ka soroka ahmado flani nyanyu ma isi nda do nyel gele ba ka fembo do ga alaka fami ando ga nay flana ejme ko gula amar go ta kalula ese gula atwari mimi ni go akulo bewa gula mo do se wati dime afra isa tara ala fe afra gulo gula muhammadu de ko ala ko qur'an ko hal kuntu ila bashara rasula muhammad ba ci wa mo so la kafiru ko kata ala ga fe gula muhammadu ayade wala wala ko jabe mi na foye ko ci de fara gulo tigi de ci we fara gulo tigi adi fara gulo ti o ti yela kata ala fe ko kalo yera wa ala be kalo de la jeni gani eta kula ma de nyen kalo yede kati ma ko to be kula ko bi da ma fula wa ko kula ma ka don ka bu mo no kula ma mon mo ka ka ta se se o be dan vedo de ala be dan vedo la wa a fora de isa tara ala yi o korane o den nangari o kula ma de se o pele diga bismillah Assalamu alaikum. Ɲininkali fila de bɛ ne bolo. Mɔgɔ dɔw ka ɲininkali don ko n ka lase. A tigi ko ale ka lamɛnniw na a tun b'a mɛn mɔgɔw fɛ ko Ahmadiya ko Isa jiginko tɛ tiɲɛ ye, ko Isa tɛ jigin. Nka a tora lamɛnni na a nan'o faamu k'a fɔ an bɛɛ bɛ kan kelen kan o la, ko jigincogo o de y'an bɔ ɲɔgɔn na, ko a y'o faamu. Aw ko mɛ ko k'a dɔn tigitigi Imam Mahdi de ye Isa in ye, k'o bɛ dɔn ni dalilu jumɛn ye? Ka da kan olu ka faamuyaliw la ne y'a sɔrɔ ale don silama tɔw kɛɲɛnen bɛ ka fɛn min kɛ silamɛya yɛrɛ tiɲɛ la, sariya kow la, ko a n'a nana a ka kan k'olu de baaraw kɛ silama tɔw tɛ se ka min kɛ. Ko a y'o jumɛn de kɛ ni an bɛ se ka tiɲɛtigiya ni o ye? Sabu a ye bolotigɛ ko kumaw fɔ, olu bɛ a la, sariya bolili. Ɲininkali filanan o ye mɔgɔ wɛrɛ ye, a ko yanni kiraw ka ci maa minnu tɛmɛna k'olu ka kisa ko bɛ ala bolo cogo di? Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala. alhamdulillah ma fa mul make no lay saka digi cogo min na ko ay ñoo va mula nga mir la Muhammadu be ke Isa fole or ala karam Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi sahagam Isa nanna imam o ye sirama sile san wakile ani kɛmɛ na de ni Mahdi mi y'o jɛ i tɛ se ka kɛ Mahdi ye, Isa mi y'o jɛ i tɛ se ka kɛ Isa ye, ka d'a kan waati fɔlɔ de ye waati ye, n'i kɔnna waati ɲɛ i y'a jɛ, waati tɛmɛnen ko n'i nana ayi i tɛ Ala kira ka fɔli ye. Wa Ala ko Kuranɛ kɔnɔ يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون
ni ala fem ji kadi muhammad mo sallallahu alaihi wasallam ka basabe kana du ko kadi muhammad mo ko abina yele kana ne ala yoro la fatura korone doni afamia yere umna yele kana ne ala yoro la atobto ho ni kuma fufo ni sirindaw konga o tinga ket lefla wala ma sanga ko san wakile o bi dafa yoro ba soro chuko takula bli al fatrati ma aw ana madina dal san wakile wala kra ko sallallahu alaihi wasallam korone famia wala anoro yere ko bi du ko ho fo sanga mesaba ni muhammad be sanga me folo mi ngono ani flana mi do ani sabana ono sama sanga me sabana demena o ma wo bi demene sanga me nani na ni ke mesaba folo no boray san wakili ni o fara ko dule wakili ani ke mesaba no ala krajira wakili fara ke mesaba folo ngo fe o kuma ala bi noro tigi wulisa o isa na wati de ko ray mahadika wati de we ni foro ko itisa ka alakra ka isa bole ka daga alakra ko isa me ko mi ko ka bo salamo de la mi jira ka tabale sallallahu alaihi wasallam o gula muhammad de wele da ka be mo je fanshi ke shima wele da ka ba mo ni da ka be mo ala bi tace ka daga ita alaka kole gula muhammad de wele da ka be ni qur'an ka san wa kele fole ye ka be na alakra ka sanga me so flot me ne ye o mana o to me ne ko o mana je be ye tita ti ala kristo ko anga fa ka boy islamo ko anga fa ka boy katana e fo ka ko be ke ala ko netta ni ma shitse ka foy ko la mo ka fole do ala ko nado wale de do kalo nyebi chai sungolo te transfer shu wo sungolo kle kono kle che o sungolo kle tle mo ni segi no kara minye o ene ka mahdi fole o isa fole nyeleadaga fara imam kum min sanga yelma mani kana o ya ala tay ala sanga masa wata me kana san wakile teme kaddaw ka gulam horga dono ka wuli op mana jenne gulam horga chetga jira gulam horga sound teme wa ai o ya ala de wala ya wuli ka ne wate kele ka kalo nyache sungolo kono aka ko te ko bikaye annen ni ngoro ko ka mabe famo kwala bna jira annen kelawla wani nyene muhammad ka fole nye ni munye ni kalo nyeche ni solo te tsanza bashu o sungolo kele kono ka tle nyeche tle mo segi kono kera minye o ni muhammad ka fole ba kabini muhammad bora du kulo ko minu yeno ma wele o yerla ngalo duguna cheri kado ka fo alamma halidu lo nyeche ashie mate ka se noro ma fem flaimo jango ko ke sungolo fe shetano bi jojo ko la sungolo mina kajira ka fo nyi rahman nyi hina masaka tamashe sungalo dongere wala te san sabashu ka kalo nya chewla dongere wala te fana fet le mon seki ala yen beke kajira ka fo wa fole vleni oni mam go iba fe kala ka tamashe ani ba fe ka ala ka tamashe ye wo de ni bidabru lamina samaila radi suratul hamim sajida wa ya wona o de bino wala kra sorla ka aka mi majira ko cedo ko fana fadala no ye kalu nyene tlinya tay o be dar lo qutni ko inna limahadina ayatin lam takuna mundu khalaqa Allah subhanahu wa ta'ala wa lan takuna ينخسف القمر في اول ليله من رمضان وتلك الشمس في النصف منه ngam hadi folin ni yere do na ko forambe ka fo isaru ka fo aka almamidu o ka ceti ga tamashe na ala biro jira jena kan muhammad ka barano wa ne be ne ba fo ni no ga ba soro ne tay sayati masami zoro o ba ka ceti ga jira ni kle ani kalo nyake ni sungolo kle ngono ko kle kalo tabiga sungolo te tan shabasu o sungolo kle ko kle ngon segi kle nyebiche noro ma febla kalo ya fu yeshufe emi me ka kula ma wonne ni tay ngalo nye nyeche ala karaga do folo na kula muhammadi ala de ko nga nyeche de wo e malula de dugu jeri la fana ala ko ni be kula muhammadu so foni bot le koro wo solo kele tle mon segi tle nyeche na
ka jira ne bawle do bawlo aywa ne de alaka kle wa ko ngan nyece bi kaw malu ko wadi wala on mo ne alaka ka barade ni o na alaka ko kondi make watti ke fona alaka ce fole na wani mam gola so ko ka jira ka fo gulam ahmad e ce fole ni ko dalube mi aywa lube ba flafle prana aya inda ikatla kala kra da onga mo ka so la mo ruma so ala kra fa tale mato ko barade mo onga na franga na prana fa fa ala chrétien qui sont yahudiens qui sont c'est la mo bi bolu ku be prana do ma ba o chetigi o dalu de assalamu alaikum bar Waka tu prinsip mungkin nggak kira syariat boleh Islamnya tahu Ay. dasar de ala kira sallallahu alaihi wasallam akale sharia bolewa islamere nani ala kira sira ka manga ko lo tigadwa minu ndo na sharia bolo de kaw wala krami bo sallallahu alaihi wasallam imam mahdi ra kunga o ye doti fara dine ka doti bo ala nga nyami min na doni bo bulu dine na abina no de boy ngaka muruta niye wa o fanga fi la ala krama mahdi de ka o kama ako ni dajalu na mi atwadi juwe ako imam mahdi de bafa nga ye falin fo ako famrun afana hajiju dunahu ni dajalu bura kanetoyi ako ne muhammad bakele ibadu la ka fo fanga te ko da ma fo abi umaru blala wala ma sahaba do fanga na ala kare sahaba do ci ngana kara ka doni ani ruhaniya ta jugu kari ala kare re jo wa ko ni dajalu bura kada ka madira ka baran bura kabino ke ni bebo ko o dajalu falidi wala kara ko no dajalu bura kan ne ba ko ngana bura ka sonata ko mahdi de ba fa abina fani dalu mesa kuma ka be ko ta famru no haji yunafsi ko be ki jiya ko rai afa fa ma yo jiya ta ka dajalu fa dajalu minu nana ka tabla ala yara nona ko ceri jenya fe a ja ko ala yiva ka boy kadaka o de joye mi me ka du farajene farabi no je pe ko no do ba shi ala man gido ko ma shi fa wala muhammad wa ya fa to jira fana Quran ayam go isa sara o jira la jomi matro ka tabe jobe ga je kono o alalu amatu yesude do shima batu je kono ka jomi mo o isa de o ala kara ko mahdi ibn defa o kore isa ka nyina me ka fa sabe mahdi ibn dachi wayo ke ay isa sara ka shiro samina simina ala kara o fo aka bana laba mina ayo fo ko kitabu ko ay ne note ni tar khuzukani abi Quran ayam ino suratul maida ayat tan kementan warna ayo fo wa isa kabru be karsala ala gira la fana o gira jena kirke ru ka dunu ba tara sekete ka fo chena ino o ma joba mi ni abodro ka ba jobbe ka ala kra ko nga barade mina o jode kari nga nene ka bere ala kra bere me Quran ayat cide ummina ka ala ka tawhidu de jo ala ka kilebanja ko sania o kuma ala kira ko fe che shima tawhidu bamadu ko ko ka wala mahmud bo kada ka juba bina be ka budi je fa bere gele fe a joy che shi ka karni ahmad yawte ne ko ina ma blaya bano e kira joy anni tayabatu iya abatu ba yu jugor madulu ga sayai ne o bisu fa ore kama okunye labe mi ko bita église jo alkaba krafe chrétien nga wala mo ga dakuriyay o fole mi nge utura ko fle la église jo mo boble wata chrétien ko labe ga de église ta jo maga kada ko fa be mene amal man ko isa be sabe manal man ko te misral man ko te ko nyam sa bi chrétien ko ngoy sona mi be o anga ga ta église jo nga kabino ko lam ahmad manga boro ko isa sara ko ningo chogori anga ngofle kabinu ko flo mo nyen na magango no kabiri du kulo dara kala karnan tauhid mashi mago du kulo nga minye tauhidu ka nogo bo ala ka gula mo hodbo
wala ka jobba min go fo kabino kare o de karani wayo ke fana aru min go ka ma de na ye jamana soro ay du soro o mana sharia bollo ka de wajibi aw abana ay she chama do be ave sanaj me mamnu gona kiraw nye olu tanye wa ma bi nyama jala ki wa ni lu ma joy ka ala ti nyini ngaw nga do nga fa ala bu nyini nga hakili min du mo ni en ga mana bi diga kare bi digila u fenye o tianu ko bi nyini ngolo kiyamado nga ibana kira na ala tu nyini ngawla ngala ma min di mo ati nyini ngawla nga e famya di mo o hakili min dirmo ala fe ni mi di karsala ni manda e ne ko ne cikara o kali ko kiramaci hakili noram di mo ala ti nyini ngawla uga barabi domo ko e chama ga ke ga to etla na mami men go fa kana no bana ya banere très bien ñiningali samalew ndo ñiningali flado fo jumɛn ni dabo ala don ko furu sirito mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ muso cɛ furu min bɛ yen n'a kɔrɔlen don ni a bɛ ɲini ka piripari ko dɔnnibaa ba dɔ ko ale ma ko n'i ye nkalon dilan ka don furu kɔnɔ mun kɔrɔ furu in kana tiɲɛ a kɛra furu kura daminɛtɔ ye o furu kɔrɔ yɛrɛ faralen o ko nkalon ko baraji b'o la k'o bɛ daga ko dɔnnibaa min y'o fɔ ale k'ale dalemɛ dɔnnibaa in na kosɛbɛ filanan o ko ka ɲininkali kɛ k'ale ye faamu caman sɔrɔ silamɛya baaraw kunkan ahmadiyya ka laseliw la ko mɛ ko seli farida 5 ni seli fana lansara fitiri safo fajiri k'ale b'a fɛ k'u dɔn bamanankan na n'i y'a sɔrɔ tɔgɔ min filɛ ka f'u la an fɛ nin o ye kan jumɛn ye ale b'a fɛ k'a dɔn bamanankan yɛrɛ la sisan seli fana kɔrɔ ye di lansara kɔrɔ ye di fitiri kɔrɔ ye di safo kɔrɔ ye di fajiri kɔrɔ ye di i n'a f'u ye ko caman mɛn bamanankan na cogo min na seli kunkan b'o la silamɛya kunkan b'o la quoi a dɔn k'a fɔ furu dilala bi dilali kumaw fɔ nka nkalontigɛ n jaraki o tɛ tiɲɛ ye dɛ kuma fɔcogo b'a tiɲɛ a fɔcogo b'a ɲɛ kelen kuma dɔ fɔcogo a bɛ na ni fitinɛba dɔ ye o tuma hakilima b'o kuma in fɔ foyi nka ɲɛ dɔ bɛ ne y'a fɔ ka i ye fitinɛ de wuli furu dilalaw ala kɛmɛ k'o nɔgɔya u ye filanan limaniya min n'o ye ala i ni ala yɛrɛ camancɛ ala ko illa man kafara wa ukriha qalbuhu dawanya dɔw bɛ yen komi ala ka sahabi la kɔnɔ sisan ala ka sɔrɔ a sigi mɛ ka kurusi la a bɛ kasi la Amar bin Yasir Amar bin Yasir ala kɛra a kɛra cogo di a ko u ye minɛ ka n bɔ kuma ni ka fa a ko bɔgɔli digilen na ne ko n bɔra a la k'a sɔrɔ mun ala kɛra Yasir o ma se kasi la i hakili sigi ala bɛ dusukun de lajɛ ala dɔ ye nin ka i yɛrɛ bɔ saya de bolo sisan o min ye limana yɛrɛ baabu ye ni a bɛ adamaden mago to ye o kuma furu dilatɔ ka kuma dɔ fɔ ɲɛ dɔ ka mugu sɔn a tɛ taa kɛ fitinɛ ye walama tiɲɛni ti bɔ a la ala tɛ taa mansin minɛ o nɔfɛ nka o kɔrɔ tɛ ka taa nkalon tigɛ la ka d'a kan tiɲɛ de fɔ n'i ye furu dilan ni nkalon ye a ti laban yɛrɛ e ka taa cɛ bila yɔrɔ dɔ la a tɛ de mugu sɔtɔ la sisan i sigi sɔɔni u bɛna bɛ cɛ ka na ka d'a kan i ye nkalon ka tigɛ ale la i b'i bɛnni de fɔ kana foyi ni i yɛrɛ bila yɔrɔ la i tɛ yen komi sugurutigɛlaw b'a kɛ cogo min ayiwa sɔɔni i ka furu bɛ ban nkalon tigɛ furu la dɛ nka n bɛ se a ka kuma fɔcogo dɔ bɛ yen adamaden i b'o kɛ ka dilali kɛ a fɔcogo dɔ bɛ yen jaraki n'i y'o kɛ i ye tiɲɛnikɛla de ye i tɛ ko dɔn o kama n ye
ala yɛrɛ y'o fɔ ka fɔ ni maa min se k'a sɔrɔ limaniya o ma tila la ala b'i makoto ka da ala b'i dusukun de lajɛ nka ɲininkali filanan a dɔn k'a fɔ kɛba fɔlɔw u ye tɔgɔ min da u kan o tɔgɔ bɛ to fana o kɔrɔ tɛ k'e yɛrɛ k'i tɛgɛya don la koyi n'i k'i b'a ɲini i b'a sɔrɔ i ka k'a la bamanankan de don wa nka n'i k'i b'a ɲini bamanankan la i b'a sɔrɔ o avion bamanankan de mɛ an bɛɛ b'a fɔ ten Mercedes ka da ko y'o tɔgɔ fɔlɔ o kuma o ye an y'u tigilamaw ye min fɔ nka n'i ko i b'a ɲini i b'a sɔrɔ a la n ko wɛrɛ wɛrɛ kun tɛ o don n'i ko pankuru dɔ fɔra o nka fajiri ala kɔrɔ ye dibi ni kɛnɛ cili ka bɔ ɲɔgɔn na n'i ko kɛnɛ cida a ma ban yanni ka taa i yɛrɛ bila o la sin k'a fɔ a tɔgɔ ye tigiw nana ala y'a di cɛ mɔ cogo min a fɔ ten fajiri an sɔgɔma selen kɔrɔ ye dibi ni fɛn bɔtɔ ɲɔgɔn na a banna zuhur n'o ye seli fana ye tile jɛngɛnen ka bɔ kunjɛ n'a fɔ seli fana waati tile jɛngɛnen tile jiginna ka bɔ kunjɛ o seli a fɔ a jiginna a tigila kuma ka cogo min nana n'a ye fɔ o tɛ foyi kɛ o asuru a sayira sisan o y'a sɔrɔ tile jiginna kosɛbɛ kunjɛ sa jiginna kosɛbɛ yɛrɛ muasfar tile kɔni a sayira kosɛbɛ sa de kɔrɔ ye a ka suru bɛ na yanni ka taa i yɛrɛ bila o la a fɔra cogo min a tɔgɔ ye di maghrib asfar asru n'a jiginna ka tɛmɛ o ka sa tile binna o taara arabu fana maghrib tile binni o kɔrɔ ye ten arabu fana fɔ maghrib an b'a fɔ bamanankan la aw y'o sina k'o tɔgɔ da o la tile bin waati o ye maghrib ye o kɔ tɛ fitiri o bɔra digɛ waati de la fatara yafuturu o ye bila so bɛ tigɛ o waati de la safo o ye surafana waati walama dibi donna o waati o y'o de ye yanni ko dibi donna an ka seli tigi n'i k'i ko bɛ ɲini ka bamanankan la cɛ don a bɛ sɔrɔ i yɛrɛ bɛ munumunu la a dɔw fana o kama minnu ni u fɔlɔla ka ne fɛn min o kuma an b'o tɔgɔ fɔ u la ten fɛn yɛrɛ dɔw bɛ yen an bɛɛ bɛ taa jɛ tɔgɔ kelen na o la ka d'a kan ala kelen de ye dali kɛ i b'o ye i bɛ taa sɔrɔ tubabuw b'a fɔ ten bamananw tɛ arabuw b'a fɔ ten o dakuriyaw bɛ yen an bɛɛ i b'a dɔn k'a fɔ masa kelen de y'an da ko balala tula farafinnaw maa si t'o f'i ye o bamananw b'a fɔ ten tubabuw arabuw b'a fɔ ten kow bɛ yen ala y'an jɛ o la k'a jira k'a fɔ kelenw de ye n'o bɔra dɔw bɛ yen o kumana ninnu ye nin fɔlɔ o tɔgɔ bɛ ta o fɛ ten hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ yen an b'a ye dɔw la an bɛ tila k'an tɔgɔ damada la fana k'an dama tɔgɔ da la o bɛ tɛmɛ a bɛ n'a fɔ vaccination b'a sɔrɔ
cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ yen ko jara mise jara si jɛlenba don to ka kɔlɔnda di an'o ma ale ko a ma ko tubabu n'a ka ngaranga tun bɛ yan donso tubabu donso n ko ngaranga ko ngaranga tun bɛ tubabu la n'u ka ngaranga filanan a ko aw bɛ vaccin an ko cogo di a ko ka kɔrɔ bana dɔ b'a bɛ a ko sɛgɛlɛn a bɛ se wala parce que mɔgɔw Amérique président dɔ ma a tɛ mɔn a kɛlɛli association u ye wariba d'a ma a kɛlɛli kama a ko tubabu nana sɔrɔ an ka maakɔrɔw ni sɛgɛlɛn bana ye min minɛ u b'o ta nɛn bɔ n'o nɛn bɔra bana ma aw fɛn fɛn sɔrɔ u bi a farikolo yɔrɔ dɔ sɛnɛ ka nɛn in da o la a bi yɛlɛ aw farikolo fɛ o kuma nana minɛ o y'a sɔrɔ a farikolo de la ka ban tɛ foyi kɛ a ko tubabu ye vaccination kalan ka taa ba k'a k'i n'a fɔ a tɔgɔ di o y'olu ka ko kura ye cɛkɔrɔba in kun bɛ fɔ tan tubabu ye vaccination ye yan nka bi an kunna kɔnɔ an t'a dɔn k'a fɔ a bɔra an fɛ nka ne y'a dakurunya lajɛ ka sen yɔrɔ dɔ sɛnɛ bolo yɔrɔ dɔ sɛnɛ olu ye fɛn min d'a la sisan vaccination sɛnɛni in d'a la de nka cɛkɔrɔba y'a lakika de fɔ o tuma mɔgɔw bɛ dɔnniw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ donc min ye dɔnni bɔ kɛnɛ kan k'a to o tigi ta la o tɛ foyi kɛ n'i bɛna k'i b'a ɲini ka k'a la i b'a tɔgɔ sɔrɔ nka i bɛ munumunu n'a dɔw la mɔgɔ fila min bɛ kɔfɛ a daa ye n'o olu ka ɲininkali kɛ an b'a jɔ ɲininkali fila bɛ ne bolo kelen ye lien ci san balimakɛ ma frontière la a ko ko ka fisa ɲininka n'a sɔrɔ a sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ silamɛ don nka a n'a muso fɔra ɲɔgɔn kɔ o muso ko sa ko komi a ko kɛra tan yɛrɛ k'a yɛrɛ tɛ silamɛya la fiyewu bon k'a tɛ seli fiyewu donc ko ka ale tun b'a fɛ ka muso in ko a ka fisa n'a sɔrɔ k'a fɔ ne furusa bɛ bɛn n'a tɛ bɛn kɛlɛ kɔfɛ de muso banna seli ma quoi a y'o ɲininkali bila sisan bon filanan ka fɛn dɔ de don o sa ka fɛn dɔ walawala n ye pour que an se ka faamu an bɛ cɛsiri baden kɛ Imam ko Muhamadu nana dilanni kɛ mɔgɔ an ka se ka Ala sɔrɔ i b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la jogo bɛ adamaden yɛrɛ la mɔgɔ si t'a dɔn n'i yɛrɛ kelen tɛ a ka di ye k'a dabila wa i tɛ se sala n'a sɔrɔ i ma fɛɛrɛ fɔ o kow la mɔgɔ sɔrɔ i bɛ se ka k'i yɛrɛ sago ye quoi an b'a fɛ o sa i ka walawala dɔ d'o kan salamu aleykum e ka ɲininkali fɔlɔ in m'a dɔn furu tɛ silamɛya la bilen o kɔnɔ o tɛ fankelen fɛ o e k'i tɛ furu la nka ne tɛ silamɛya bilen jama ye mun k'a la a ko a tɛ furu la cɛ b'a fɛ ka furu sa ka da o kan cɛ b'a fɛ ka furu sa ka da o kan parce que k'a ko k'a tɛ seli tuguni muso ko a tɛ seli la wa kɛlɛ kɔfɛ awɔ ayi e y'a furu de ko silamɛden don n'a ko a bɔra silamɛya la i b'a furu sa fɛn t'o la fɛn kɔni t'o la ka d'a kan a tɔgɔ ye di diinɛ wɛrɛ muso ɲumanw don yen ka taa ale ta ka d'a kan silamɛden don n'a ko a to la i b'a fɔ ayiwa ne ye furu silamɛya kɔni kama nka n y'a dɔn dusu wulilen waati di ma na diinɛ na ni kɔni bɛ ɲa diinɛ na ne ni kafiri muso kɔni ka sigi tiɲɛ na dusu tɛ se k'o ko ma furu sa dɛ e yɛrɛ don donc e ma furu n'a taara bangebaaw fɛ bangebaaw fana bɛna o fɔ ayiwa e bɔra an minnu na anw ye silamɛ de ye an y'i d'a ma k'i ye silamɛ ye a ye diinɛ wɛrɛ mɔgɔw don ka na e nɔfɛ ka taa kɛ silamɛ n'i ko i bɔra o tuma e de ye furu sa cɛ tɛ dɛ a banna o kuma tɛ cɛ kɛlen ka furu dɛ muso yɛrɛ de y'a ka furu e ye ɲininkali a dɔn k'a fɔ Imam Mahdi alayhi salam ye
bilasirali min kɛ i ka n'a ɲɔgɔnnaw la adamaden i ka jija n'i ka farifoni n'a y'a sɔrɔ o de bɛ se ka i tila sɛtani na ka tɛmɛ ka taa mama ni ala y'i bila ka tɛmɛ ten a ye i musirigolama bila ka d'a kan ala m'e latɛmɛ e yɛrɛ de yɛrɛ latɛmɛ n y'a kɛ tan k'a kɛ tan o de y'a to a kɛra tan donc ala yɛrɛ tɛ yen bilen ala b'a to i ka siɲɛ caman k'o la i hakili la ko tiɲɛ n'a ɲɛna sisan a bɛ sin k'a bolo bɔ i kɔrɔ ten sitana bɛ ta i bɛ tila ka labɛn kɛ ko kura kalo 6 kalo 7 fo san 1 fo i yɛrɛ bɛna jama ala bɛ siyana su a b'i dɛsi fo i b'i kelenna kasi kɛ ko ni jama kɛra la e yɛrɛ bɛna tigɛ i yɛrɛ la ani ka kɛta bɛɛ o kuma dusukun yɛrɛ b'a ye sa tiɲɛ na ja ni ala tɛ cogo tɛ ko la koyi ala ne taara fɔ ni ɲɛnamɔ dusukun yɛrɛ b'o fɔ k'a sɔrɔ i m'a fɔ i da la yɛrɛ mamadu ko sisan i kɛra tɔhidi nka ni ala kun y'i to i ka tɛmɛ ka taa i ne ka kɛta o de taara ne ye ala yɛrɛ tɛ bilen dɛ non ala bi i bɔ sirikuya min'a kɔnɔ n'i ka tɔgɔ de bɛnbɛnni caya de n'a kɛra e la yanni kɛra k'a fɔ dusukun bɛna dɔ de ja ne tɛ foyi ye fana ala ɲɛnama ɲɛni kɛ kan hali bi ala fana ɲɛnama ala fana ɲɛnama dusukun b'o fɔ waati min dɛ wala bi dusukun de ta e nɛngu in dɛ o kuma sisan o y'i tigɛlen fɛn bɛɛ la fɔ ala sira bɛ sɔrɔ ka d'i ma nka e yɛrɛ bɛ tita bɛna kɛ o kɛ o kuma na i yɛrɛ bɛna jama koya kɛ taa la imamu hadi a jira la n'ala y'i to i ka tɛmɛ musiriku la an tɛmɛ t'o to i la la de bɛna ni tigɛ kɛwale la ala bɛ sɔrɔ ka sira d'i ma ka d'a kan o b'a sɔrɔ tiɲɛna dusukun ye k'a fɔ tiɲɛ na se tɛ adamaden ye o ja in dɛ imamu hadi ko sisan sira bɛ se ka di ala yɛrɛ b'i ɲɛmɔ sa ka sitana bɔ ka fari wa e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ n ka jija man tɛmɛ masa ka tantɛ kɛmɔ don i ye tawhidi tigɛ sisan o kama a ko n'o siga bɛ kɛ ji kana tigɛ o ɲɛji caman bɔ i ji kana tigɛ masa bɛ nin ta i tɛgɛ ma n'a b'i ta i tɛgɛ ma i b'i labɛn lamɛn caman kɛ san caman a b'i dɛsi nka ko i ji kana tigɛ sira in bɛ ten de anw de ka sira t'ale ɲɛnabɔ kɔfɛ ayi dukɛ bɔra a fɔlɔ saba de don ayi fɛn tina dɔw de bɛ yan fɛ salamu alaikum donc ne ni ale ka ɲininkali don cogoya dɔ la ne ka ɲininkali bɛ an ka cɛsiri ani latigɛ de kan danfara se jumɛn b'an ka cɛsiri latigɛ kɔnɔna na a dɔn k'a fɔ i m'a kɛ cogo cogo i tɛ taa ka latigɛ dan i ka jija ani ka bɔga bɛ ni fɛn bɛɛ o bɛɛ bɛ taa bɛɛ latigɛ de ma i b'o bɛɛ kɛ a bɛ taa laban min na o de ye latigɛ ye i y'i kɛ cogo cogo a bɛna bɛn latigɛ de ma e bɛ taga pɛrɛ min kɛ dɔ b'o ɲɔgɔnna kɛ nka o n'a ta bɛɛ sɔrɔ dɔ bɛna bɔ e ta kɔnɔ o t'o sɔrɔ donc i b'a dɔn la jija nin tɛ masa ka fɛn dɔ de b'a kɔnɔ o tɛ karisa ne ta ye ɲɔgɔnna donc adamaden kɔni i kɛ cogo cogo an bɛ diɲɛ min kɔnɔ a bɛɛ baara bɛɛ bɛ ka kɛ ala ka latigɛ de kɔnɔ a diyara n ye o don a ma diya n ye o don a t'an si ka laɲini kɔnɔ n'o kɛra ala ko tɛ tiɲɛ yɛrɛ ye an tɛ su ko an tɛ dugujɛ an tɛ bana kɛnɛya an tɛ bana bila maa na an tɛ sɔrɔ di maa ma an tɛ maa kɔli ala ye fanga dɔ kɔni d'a ma o fanga ni o wale a bɛ t'i ɲininka nka k'a fɔ ne y'o wale fana a banna la n'o don ala ya tɛ yen an yɛrɛ bɛ se ka kɛ alaw ye o de y'a to o kuma na latigɛ de ye tiɲɛ ye nka ala kun ye fanga min ni faamuya min d'a ma an b'o baara fana ko latigɛ n bɛ taa minɛ ka d'a kan o kuma ɲɛ min ni ma o f'u ye wa
amina yoro do nga ka ko am bolati ko nan ka bolati ko ah warahmatullah ñingal min bene bulu ñingal yala jamatu be deme ke misiri jola wonu ba ke fana o ba ke kada condition jumeka ani phrase jeni seki na soro bo uke mo ye bila wala so ba ke condition nuna o ba fe ko o ine raka ñingal wera duro da kono wala ko mo min be ni jamana selika dainga abita yoro minu na ayara baye afo lute ahmadisi ko la ko abibe ikasel ulu ko fewa wala ikasel fewa flana ko kosaina amame ka uyame ka fo Pakistan ko la jarabi do kiray ko la ko tayeb sega la kanjmen di ahmadisi umaya do woni ñingal adonga fo wala nablu wannakum o fara ala fe muminu ye aw minu ngale mena la ka do ka fo minna alla jarabi ndatuti no ala ka teriya ni la jarabi lu bitade wala rakuti minna alla jarabi ni nafulu cewye ni cewye aniaka barabado ku daji kalaje ale mena alla tera ale mena ale mbada ba ko ka tiya kala jarabi kala je o mada ma ubi o mana e ko Pakistan ko la jarabi lu ndemena wajibi an yuru nga yorok de wala jarabi la jarabi li no ambe kan la dil kamin dawla no yi mamet ka kan ko o mana abu wajibi anga abana kan sigi no la jarabi sugu yaw abaka minu zoro oli ahmad yawdi no bona ahmad kilawni kuma wala jarabi sugan jenne bitanaye ala ina mina naye ala kuma bi wajibi anga zogo ala indela ka lilla jarabi sugan ala kano la saumo nanda charo la afara bana nanda machao la ala ko ka ba jarabi de ngarama de ka dala chaya ala dala bato ala ka la juma chale ga talo ka boy adaka ale ko tigi de kamo ni yor la fo la tige lolé ani mi me to trawe ma ka fo ti fo nyola la tige so pladi ala be do bir bare musa aka kashi na ya ka kwana ka kodoni neli menna ala ba da kumpo ko ma enne uda ma itlo wala ma isara ko boya kata fo mo la tedlule nguso aka kashi tuna nabila yunusa ala ya fa ka fo ma tlesa ba abina tabina tukala yunusa fuye musay mi ko na wona tara abina halaki aya foto mi tlesa da bara ma halaki ta ma shan nana ala ya kon tara halaki ta ma shan be ay ka fo wa mi wara chendo mana ubena kashula ka kashala dala muso kashi ka nan la fiu we shedo mo sheba ko ka bado mo baba ko ka sadu mo da be de ko wa ko ma babe kashi de bi kashi arama de na ka kate hameta kashi la de femi ala anga la jarabi afanga aka la jawa atu fo nyaayo adabara on de kamo ala yu kishi yunusa ale min bana kuna la jarabi atwadi la jabat da kuna do na ala bo
abid lo shartu do de la ni amatu ona ya to kun o yuno se jira na ya to era ko peu ale tala kata ko muna ama boble o kama ala fana ya le la jira be ni ko ko jiga tolni jiga ka kunye ne ya faranga jo mo ba hum ya to kara o jira ka dona kuma muhammadu ka nyina ke ro la tige suya fla de la tige do be ala bo o ka ka shiw ni fen bi o talo nga do be afo mo mubramu ka fo ite ka fo ko la fam na ke e ka jama'atu ka o ko nyinga lira de donc a fɔ jama'atu ahmadiya bɛ mɔgɔw wele ka na imam mahdi mo e ka sin ka taa ba ka seli mɔgɔw kɔfɛ ko ahmadiyaw tɛ k'a sɔrɔ u ti imam mahdi neni u ti jama'atu ka sisan ne ɲigir'u la e tɛ se k'a fɔ k'i bɛ wele bilen dɛ ka da kan e de ye ɲigi fɔ imam mahdi ma ɲigi maaw la o u ɲigira fo ka dama tɛmɛ o kama tɔgɔ dara fo kɔfɛ hali imam mahdi tun ma tɔgɔ d'a yɛrɛ la ala ka ko mɔgɔw b'u ka bɔ misiri la cogo o cogo a ko la o si kana to a ka taa a ka misiri bila juguya nana kɛ n'u selila dɛbɛ yɔrɔ min kan ko dɛbɛ ko maa nɔgɔlenw nana seli an ka misiri dɛbɛ kan mamadu ko a ye taa n'a ka dɛbɛw ye taa n'a ka wolow ye u n'a kɛ n'u selila misiri yɔrɔ o bɔgɔ ten u nana wala amadu ko n'o don sisan u y'an kɛ sɔfɛ a y'u to yen sisan aya muso buwa shula aka nu so ko aka kaburu do aka do aka kaburu ko ni yake sobera to go sola karata ni no emi ngera ko lasbaye esna kata nyugo da mo gola e ka ahmadiya wele kana yo datu ni ka kewale atika tede era selto mi sey boto akarta karata ko kada no ko eba ke barangala ma baro de binawo e juma nyoy amni chele sey ka ko ma do ko abena mo ngana yera era te misrila sele misrila ibu ngone ko kora ki ale ken way kaba o mo yoro atoy di foy kata ko nimi imam mahdi na be afde fri madama ete nga mege ne sina ka jugu damne itaka ka baraka de o tege imam mahdi ka barala yera di dusku sina ka jugu damati gati commissioner ka bara te fana an gonti sika ka ni o ke ka bano jini e na ite la e bi ta jini waju no le yoroni ya jete mele imam mahdi ni aka wati la je ka e baro ka fo amma fora nyonya ko maka do ngai ngo yale de fara ka fi madale bi ta jumana nasro almami raba do ko ka e ka khutba ke ka ahmad raba do e muzella o no sugo te ka singa jugu mala la e ko chama be ngani ma ka tilla era be sella inal che be sella ay ne khutba la era dibne be la kana fe bitay donc era yele be almami du sugo almami fana be ke e samu ni on ngano tella kana fo bi singa yere ka sana jira ka nyugo mo la ngali sabana ko jamatu ko kolonze wa na sura la jamatu tin bisi mari mamode ni yoro minu wajula an fe ka ahmadiya foye ulu ka misri yoro be misri ko la jamatu ba foye aya jeni yoro fi no fara mire ba mbiru fana bala ja foku ka siko ke angai jamatu ba to dafa kadamo na asro misri ba bulu sanga ka dogo la awde kira jamatu kamo e abi buluma faradi la opma aw ka misri table o yanda de saw opma ngona to jamatu ba fo ayo aru ka bulu ke nyoa ka gudo opma na jamatu bi famba tawla yorobe hebta soro ube misri jola desale ahmadiya wajuli sirai
ni asorla almami ani duguti kɔrɔ ahmadiyya kɔrɔ non almami kunkolo bɛ duguti kunkolo bɛ ha dugu ye jeni da ni maa fila kɔ non n'o suka fara amiri i b'a ye a bɛ sin ka u ye min kɛ ka bɔ kuma na amiri bɛ o tɔ ka dafa nka ka kɛ i n'a fɔ ahmadiyya bɛ misiri jɔ ka di maa ma o kɛlɛ la o wari tɛ ahmadiyya bolo minnu misiri jɔ ka di mɔgɔw ma olu bɛ yen o association bɛ yen o foyi t'o la o kɔni ta ye misiri jɔ ye non ni a mɔgɔ y'a kuma fɔ maa caman bɛ ne yɛrɛ ɲininka ne bɛ o adresse d'u ma anw ta tɛ ten kɔlɔnsen min n'i b'a kɛ ahmadiyya tɛ kɔlɔn i manifeste tɛ kɔlɔnsen fɔlɔ fɔ kɛrɛnkɛrɛn min bɛ k'a bɛ o kɔni ye pɔnbe labɔ ye a kɔrɔlen k'o labɛn ahmadiyya ko i ye silamɛ ye tɛ silamɛ i ye kerecɛn o kɔni wolomali t'o la a bɛ lajɛ o yɔrɔ la n'a sɔrɔ kalandenw ka yɔrɔ dɔ walama misiri don ji t'a kɔnɔ ahmadiyya kɔni o pɔn bɛ dilan n'o b'a fɔ o ma réhabilitation ɔ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw na o bɛ la ɲɛfɛ a fɔ ka kura se yan o ye miliyɔn ye sisan o yamaruya kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ sɔrɔ ka dama i b'a sɔrɔ ala ɲina dɔ b'a fɔ ne bɛ n jɔ n'o ye n'a y'o ɲini kalifa y'o jɛdi ale b'o wari bɔ ka jamaatu yɛrɛ ka programme na an ka baara bolodalenw na o t'a la dɛ ale yama kɛrɛnkɛrɛnnen banna ayi olu de tun bɛ yen ayiwa folikan dama dama bɛ yen an balima dɔw tun bɛ ka programme suit donc kelen bɛ ko alidu cɛribe ko o k'ale bɛ an fola ka bɔ cɛriba dedugu mara la dɔ wɛrɛ fana bɛ min ye ahmad adam konate o fana k'a bɛ usaz fola kosɛbɛ k'a bɛ k'an suit depuis buboli la so dɔ wɛrɛ fana bɛ idrissa dayo olu tun bɛ ka ni programme suit bon n'a bɔra yen an ka missionnaire régional fana ye folikan bila ka na ko an ka usaz fo ani nabaga fɛn fɛn min ye o sen bɔ kɔnɔ ka na su in na kɛnɛ nin kan k'a bɛ bɛɛ fo ala ka bɛɛ ɲuman segin a bɛ folikan fana lase MTA mɔgɔw fana ma u ka cɛsiri sen fɛ jamana caman o ye nin programme fana su a k'a bɛ bɛɛ lajɛlen fo vraiment to k'ala ka bɛɛ sara sara cogo ɲuman na. jazakumullah an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen min bɛ Burukina min bɛ kɔrɔ min bɛ yɔrɔ wɛrɛw la diɲɛ kɛra du kelen ye alhamdulillah an ko waati fɔra a tigi kɔ n y'o de Imam Mahdi ala kɛra ale ka waati ale cira diɲɛ bɛɛ ma a kun kan ka bɛn sisan de ma nka ala ka Muhamadu n den bɛn o ma n m'o kɛ ni Imam Mahdi ka waati ye i ka baaraden kɔni n'o tɛ ala kɛra cira diɲɛ bɛɛ ma o tuma diɲɛ bɛɛ tulo bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na o ye ala kɛra ka waati de ye nka ala y'o bila k'a ka nakɔ filanan in sɔrɔ kɔnɔ i m'a ye k'o baara di Imam Mahdi ma o ko Ahmadiyya n'an ma baara kɛ fɔ ka an biɲɛ kasa don a nun na ala bɛ taa minɛ foyi tɛ yen ni ala m'o nɔgɔya an ye bi n'i y'a ni sababu ka waati ta ka lajɛ an kan ka teliya de an bila baara ko ka diɲɛ minɛ nka an bɛ taa bolo min kan n'an ma yɛlɛ jamana tɛna minɛ a bɛ diɲɛ ma kamalen ka ɲininkali la maa m'a fɛ ka mɔgɔ don Ahmadiyya la fo i ka kɛ n'i yɛrɛ y'i ni da a kan ala b'i dɛmɛ o n ye ka sin ka kɔn ka ɲini mɔgɔw la i m'a ye Imam Mahdi ka sahabi dɔ Khalifatul Masih Sani tɛ do kɛ an kɛ kamalen Ahmadiyya ye nka fa mɔgɔ tɛ diinɛ fa mɔgɔ tɛ Ahmadiyya la ale bɛ na Khalifatul Masih Sani ka baro ale sahabaw a n'a fɔ ko ale b'a fɛ dɔ b'a dɔn ka taa kuma fa fɛ sahabi n'o sugandira ka taa
la shiri ali di do wala shiri ali o tara bon ale ka cɛkɔrɔba ye sɛnɛkɛlaba do nafolo ko de b'a kunkolo la ni fɛngɛw sisan tumana min na ni ale y'a dɔn a mɔgɔ t'ale ka kuma na a ye diɲɛ ɲini marikasi fɛ k'o ka maa bila ka taa alifatulmasi sani ye shiri ali bila ka taa u bɛɛ radiyallahu anhu ɔ cɛ yɛrɛ b'a la k'ale ko shiri ali taara ale cɛkɔrɔba fɛ yen ɔ ka jamana na cɛ ye ni fɛn min u b'a fɔ ka te ma ko cɛ ye nka a taa nɔnɔ bɛ u kɔni ye barow kɛ sahabi in ye diɲɛ yɛrɛ sɔrɔ ani sɛnɛ sɔrɔ bi kɛ o y'o barow de kɛ ale fa fɛ ale sigilen dimina k'a filɛ n'i taara fɔ musulmanw don k'a ka sahabi bila ka na ne tɛ se ka dalilu di o kana dalilu di ne fa ma e bɛna kɛ diɲɛ yɛrɛ barow fɛ ale sigilen dimina wa tiɲɛna sheri ali mahdi ka sahabi a y'a kɛ ten de koyi sheri ali ka kisa ale tun ye fɛngɛ de ye tɔgɔ ye nka siya de tun don a don danga ahmadiyya la seyidina ali bɛ cogo min siyaw bolo a nana fɔ a da in na imam mahdi ye ko tiɲɛna ko ne kɔni ne y'a dɔn e mahdi fɔlen ye ko nka ali bonya bɛ ne dusukun na cogo min ko o bɛ ye dɛ imam mahdi k'a ma ko kow bɛna dɔɔnin dɔɔnin o tɛ baasi ye nka n'i y'a kɛ ne ni a ye ale tɛ o bɔ i kunkolo la baara in ka gɛlɛn de koyi baara kelen na kamalen dimine nana a fɔ ko ala i ye musulman kelen bila ka taa ko a taara baro diɲɛ baro de kɛ ne fa fɛ a ma foyi i k'a dɔn ale ye baara min filɛ baara fu ye cɛkɔrɔba yɛrɛ filɛ k'a ɲɛ ko o tuma ko a ka jalisa nin ko e b'a kɛ waati dɔn ko a ma se fɔlɔ ko n'a sera k'i kana to a ka kɛnɛ ma i bɛ taa bɔ n terikɛ ye aw tulo b'a la baro in filɛ kan cɛkɔrɔba dusu de sama ka taa jalisa fan fɛ komi san o san ale bɛ jalisa ko bɔ cɛkɔrɔba nka nin bɔra marikasi de la ka na baro nin kɛ tan diɲɛ sɔrɔ ani sɛnɛ kan ani nafolo kan ko n b'a fɛ ka taa n terikɛ fɛ yen mun ye cɛkɔrɔba sama ka na a bɛ baara min na da donnen o la sheri ali ma taa diinɛ baro k'a ye wa jalisa tunyana tuma bɛɛ a bɛ den ɲɛna ko a taalen ye don jumɛn ye kɔni ka taa ka don dɛ an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ cɛkɔrɔba kɔrɔtɔlen filɛ a taara u y'a bonya jalisa bɛ taa ban waati min a ko den ma ko n tɛ taa fɔ n ka bɛɛ kɛ a filɛ kɛ ne nana ne kama sabi taara diɲɛ baro min kɛ o ja ale hakili la o kuma a bɛna fɛrɛ o bɛna baro kelen kɛ nka ni a ma se k'a ye k'a mɛn o kuma a bɛ se ka ɲigini min kɛ mɔgɔw la k'a sin k'a ka limaniya ni sahabi ni n'i taara o fɛ e tɛ se ka kɛ wajibi tɛ se ka mɔgɔw na dɛ ayi dɛ a ye sahabi lajɛ bɛ sheri ale lajɛ a ye cɛkɔrɔba yɛlɛma fala ye n'a ka k'a sɔrɔ den tun y'a filɛ ko na k'a kɛ ka taa a ma a fɔ n'i ye imam mahdi ka walanda in laseli n'i y'a ka ni n'a ɲɔgɔnna lahala ala bi o yɛrɛ don i dusukun na e yɛrɛ sira la i ti kɛ i yɛrɛ ye o i bɛ kɛ imam mahdi farisogo dɔ de ye baara la wala khalifatul masih waqti i bɛ k'o farikolo dɔ de ye baara la nka ni yɛrɛ tɛ dusukun na k'a fɔ n ka nin kɛ ta jamaati wala a ka ɲɛfɛ ta nin suguya e kɔni bɛ dɔrɔn ka sin ka sara o walama tɔgɔ fɛ tan cɛ in ye mun maa ye e de don a kan ni donda ye kɛ sahabi de tɔgɔ de sheri ali y'o kɛ nin an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka nin n'a hakilila ɲuman nɔgɔya an n'aw bɛɛ lajɛlen mali jamaatu a ɲɛmayaso de ni bamakɔ n bɛ segin a kan ka mali minɛ k'a yuguyugu o cɛw bɛ min a bɛ danaya ye wa hali miira yɛrɛ tɛ yen n'a miira tɛ e b'a sen ta cogo di baara b'an bolo dɛ konatɛ y'a k'a la janfa dɛ konatɛ ka imam mahdi janfa dɛ
ala ya famu khalifatul masih khamsi akal lanyini minni adaba la kuma be ikanga sena bulu ye shu anikle so imam madina lanyini ngamo alabi ange o kebo doy kam lige jamana folay ahmadiya bina jamana mi va be mine be ba fa amina amina o ngabara be ga tawa kami doge kabram saudillah آمين يا رب العالمين. السلام عليكم.